Ambalmao auka do kibaru wati sera bi araba donya janvier kalo kile 11 samba flani samugani saba akibaru ya bena lase aw denke ni aw balmake Gawsu Jallo Rasjal de fe nimbe nyini kanake ladala koye namanye kafo Elaji Jose Traoré koni sembe kirikela ni wakati la kibaru mi ni faso dew na kaka wa auka hake yɛrɛ do koyi o kibaru ya laseli kɔnɔnajɛlɛya ani wulikajɔw bɛɛ lajɛlen de bɛ kɛ walasa aw ka se ka bɔ kunpanna aw ka jamana foroba kibaruyaw kɛnɛ kan an ka jamana makɔrɔbaw n'i ko makɔrɔbaw denmisɛn dɔw bɛ ɲininkali kɛ ko yala olu b'a la wa an ka kɛ yɛrɛ kɛ an ka jamana denw malidenw nin kibaruya in lase kun foyi t'a la aw ka se ka bɔ jamana foroba kibaruyaw joona n'aw bɔra joona o bɛ se ka kɛ sabu de bɛɛ lajɛlen ka se ka labɛnw sabati a kɛra kibaruyaw ye kibaruya minnu n'a bɛ an ka jamana ɲɛmaw sɔn hakilila hali jamanadenw yɛrɛw walima a kɛra kibaruya ye kibaruya min n'a bɛ se ka kɛ sabu ye ka an ka jamana denw bila ka kɔlɔsili kɛ o de y'a to cɛkɔrɔba dɔ y'a fɔ n ye ko fɛn min kunnafonidilaw k'olu ye bayiralikɛlaw de ye bayirali ye mun de ye n'u ye bolo sinikɛ yɔrɔ min na a ka ca ala fɛ yen ye dugu jɛyɔrɔ ye walima yen ye tile bɔyɔrɔ ye o de y'a to anw kan ka wulikajɔw de kɛ n'a ma ɲɛ sɛnɛkɛla jɔda ka bon jamana kɔnɔ mɔnnikɛla o jɔda ka bon kiritigɛlaw l'école karamɔgɔw jamana lakanabaw ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ cɛsiriw de kɛ walasa jamanadenw ka laɲiniw ka se ka sabati u kana se ka to kunpanna olu b'o wulikajɔ min na anw kunnafonidilaw de bɛ kɛ sabu ye malidenw na se ka bɔ ɲɔgɔn joona kɛrɛnkɛrɛnnenya la kibaruya bangetaw ni kibaruya dogolenw na nin y'anw ka baara ye an bɛ dugawu de ɲini mali jamanadenw fɛ u ka dugawu k'an ye baara in a ka se ka kɛ baara jolen ye waati jan kɔnɔ walasa aw ka se ka lamɛnli kɛ kabini aw sigiyɔrɔ la an ka jamanadenw kibaruyaw bɛ an bolo bi kibaruya minnu ye dugu labɔ kosɛbɛ dɔw b'a fɔ ko ye mun kibaruya ye an ka jamana furancɛ fanga ni waati latɛmɛ fanga fo ka se don latɛmɛ fanga ɲɛmɔgɔba kolonɛl Asimi Goita ale tun ye ŋaniya ɲuman min siri n'o kɛra sabu ye ka Côte d'Ivoire jamanaden ma 46 minnu tun bɛ bolola anw fɛ Mali kɔnɔ yan ni ninnu tun kirila o kiri de forila ni ninnu yɛrɛw ka kasoladon ye k'u bɛ san 20 de kɛ kaso la ani sefa wari miliyɔn 2 ɲɔgɔn k'u b'o sara Mali jamana ye musolaka minnu mana kiri la a tun jirala Mali jɔ sariya ni kiri matarafabaw fɛ ko ninnu fana tun bɛ u si kaso de kɛ ani sefa wari miliyɔn 10 ɲɔgɔn k'o bɛ sara Mali jamana ye nin de kɛra sabu ye kolonɛl Asimi Goita yɛrɛ kiritigɛlaw ka baara bɔjɔlen ka ŋaniya siri kɛ min bangena ni ma kofɔlen ninnu bilali la Côte d'Ivoire sɔrdasiw ye taali min kɛ u yɛrɛw fa jamana kɔnɔ u ka jamanakuntigi Alassane Dramane Ouattara ale ye ɲɛfɔli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ wa kumaw bɛ anw fɛ dugu kɔnɔ bi aw ka bi do kibaru bɛna s'a ma ko kolonɛl Asimi Goita don nataw la hali ni a y'a sɔrɔ an bɛna sɛgɛsɛgɛli jolenw k'a la ko bɛnkan min bolonɔbilala Mali jamana ni Côte d'Ivoire jamana kantigiw cɛ u yɛrɛw ka minisiri min ka baara ɲɛsilen don u ka sɔrdasiw ni lakanaba tɔw ka koɲɛ ɲɛnabɔ ma ko ani Mali ministre des affaires étrangères Abdoulaye Diop u ye bɛnkan min sɔrɔ n'an ko ma ko memorandum o memorandum min bolonɔbilala ko a jirala ka fɔ ni nin ko in bɛ fori la ko Asimi Goita bɛna wuli ka bɔ Bamako k'i kunda Côte d'Ivoire jamana kan Asimi ka taali Côte d'Ivoire jamana kan yala ani taali ka kan wa ani taali man kan wa an bɛna an da don a la bi cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw k'a lase aw ma tilennenya ni ladirileya kɔnɔ inshallah an balimaw min bɛ tali kɛ Imam Mahamud Diko la ni diinɛma in ni aladɔnba in an ka jamana alisilamɛya walima an ka jamana alisilamɛw u ka wuli ka jɔ n'u ka magwɛn k'o kɛra jamana in kɔnɔ Imam Mahamud Diko ma ladɔnniya la ni waati laban ninnu na u ka dɔgɔ bi kosɛbɛ an bɛ don min na i n'a fɔ bi Imam Mahamud Diko bɛ taama de la Magan jamana kan u yɛrɛw ka ɲɛmaw ka kulu kɛrɛnkɛrɛnnen de sigila an k'o kulu de ma ko Ligue Mondiale Islamique n'aw hakili b'a la Imam Mahamud Diko tun ye taama kɛ ka taa ninnu ka ɲɔgɔn kunbɛn dɔ de kɛnɛ kan a bɛ san 2 bɔ bi a bɛ cun anw fɛ doni kelen min na Mali kɔnɔ yan malidenw kɔni bɔra Mali duguba ni dugumusow kɔnɔ ka Imam Mahamud Diko kunbɛn a ko kɛra ɲagari donba ye ni diinɛma in bolo ko kunungo tarata janvier kalo tile 10 ko Imam Mahamud Diko nana sugandi ka kɛ Ligue Mondiale Islamique tɔnden ye Magan jamana kan ninnu yɛrɛw ka cakɛ bondaso kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don alisilamɛya ani diinɛ matangali ma ko Imam Mahamud Diko kɛra o tɔnden ye o sugantili min kɛra an ka bi don kibaru kɛnɛ kan ɲɛfɔli jɔnjɔnw kɛra la Imam Mahamud Diko yɛrɛ taama ɲɔgɔn fɛ ani minnu bɛ nin taama in na i n'a fɔ Imam Kuma anw bɛna an da don a la bi ka laseli kɛ aw ye aw bɛna bɔ nin kibaruya joona an
balmaw an ka jamana kuntigi colonel Assimi Goïta tun ye maabaw de bisimila a yɛrɛ jabala la kuluba kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana kuntigi yɛrɛ dagayɔrɔ la kuluba ɲɔgɔn kunbɛn bon kɛrɛnkɛrɛnni min welela ko salle de banque an ka jamana ladalamaw dugutigilakaw diinɛmaw ɲamakalaw seko ni dɔnko tigilama jolenw caman de tun welela nin kɛra sahɛlɛma hukumu de kɔnɔ ko colonel Assimi Goïta y'u wele Mali bɛ lahala mina bi Mali bɛ danga mina bi ka ɲɛfɔli kɛrɛnkɛrɛnnen k'u ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ kununko do kibaru kɛnɛ kan an ye lasekaw ye ka tali kɛ denmisɛnw yɛrɛw ka kisa kan Mali jamana kantigiw bɛ wulikajɔ ni dabali ni fɛɛrɛ minnu tigɛla walasa an ka jamana denmisɛnw ka se ka bɔ kɛrɛfɛdɛn na bi do kibaru kɛnɛ kan an y'a bila yɔrɔ min na kununko ka kɛɲɛ ni yurukuyuruku wale minnu kɛra an ka jamana kɔnɔ jamana foroba nafolo jugujuguyali minnu kɛra hali an ka jamana kiritigɛlaw bɛɛ baara min na bi Assimi Goïta bɛna ɲɛfɔli k'a la ka se yurukuyuruku walew n'an ko ma ko corruption a ye ɲɛfɔli min kɛ an ka jamana tɛ taa maa minnu ka wulikajɔ n'u ka magɛnw kɔ hali Bamakɔ tutigɛbaw ani Mali dugumisɛnnin dugubaw nin dugu ninnu bɛɛ lajɛlen nɔbɔra dugusigiba minnu fɛ ninnu ni Assimi Goïta ye ɲɛfɔli kɛ aw bɛna bɔ dɔw joona bi nka bita in bɛ tali kɛ yurukuyuruku wale de kan an ka jamana kɔnɔ. nin de bena fara kibaruyaw caman kan an ka jamana kɔnɔ kibaruyaw fo ka se kɔka kibaruyaw ma an bena a lase aw ma ladirileya ni jɛlenya kɔnɔ foyi tɛ aw ma basigi ni muɲu ani hakililatigɛ kɔ aw ka do kibaru nin y'a walanda dayɛlɛnnen ye min bena ganse aw fɛ aw denkɛ ni aw balimakɛ an'aw mɔdenkɛ Gawusu Jalo Rasjal aw bisimila aw ka jamana kibaruyabaw kɛnɛ kan inshallah an balimaw an ka bidon kibaru a bɛ wuli kibaruya minnu kan an ka jamana kibaruya lase bon kɛrɛnkɛrɛnnen min n'a bɛ faso kunnafoniw lase an ma hali ni a y'a sɔrɔ ale ka baara fanba ye jaw de carinni ye dunuya kɔnɔ a ko an ka jamana maradugu min n'aw b'a dɔn n'i bɔra Bamakɔ ka kati kɔlasago ka kɛ i n'a fɔ i bɛ taa Kɛɲɛba mara la ko a tɛ ɲɛ f'i ka tɛmɛ kita fɛ o kita kɔnɔna de la dugu bɛ yen an ko dugu min ma ko Sebekɔrɔ an ma po maaw y'a jira k'a fɔ an ka jamana sɔrɔdasiw ka daga kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ nin yɔrɔ kofɔlen na ni lakanabaga kɛrɛnkɛrɛnnenw n'an ko ma ko gendarme Mali yɛrɛ gendarmew de bɛ nin yɔrɔ kofɔlen na ko poste min bɛ kita tile bi yan fan fɛ siraba da la siraba min dɔnnen don route nationale 24 ko banbagaci wale tigilama dɔw de taara ka taa gɔlɛ wuli kari sufɛ ka dugu jɛ ntɛnɛ tɛmɛnen na nin ma kofɔlen ninnu ye tiɲɛni walew kɛ halisa an bɛ don min na i n'a fɔ bi u kɔni ma se ka lakodɔn fɔlɔ nin ye Sebekɔrɔ yɛrɛ sigibaa dɔw ka lase sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ de kɔfɛ a jirala k'a fɔ ninnu ye tiɲɛni min kɛ u ka fɛlɛli la jamana lakanabagaw n'o ye gendarme kɛ dɔ ye k'ale kɔni fara ani maa kelen o fana ye gendarme de ye Mali kɔnɔ Mali tɔgɔ la k'o fana banara min ye u yɛrɛw ka daga ye min bɛ an ka jamana siraba da la u ko de ma ko poste o poste in ko bɛɛ de dagakolon cira u yɛrɛw tɔgɔ la bolimafɛn minnu bɛ yen ni lakanabaw ka taa ni ka seginw tɛ ɲɛ u kɔ ko nin banbagaci marifatigiw ye nin bɛɛ de jeni nin ye kita yɛrɛ sigibaw ka seereya ye nin bɛɛ de kɔfɛ an ka jamana lakanabaw nana sɔrɔdasiw de wuli ka na nin kɛnɛ kan o sɔrɔdasi ninnu bɛ se kita mara la waati min na n'an ko a ma ko Sebekɔrɔ ko olu sera ka sɔrɔ nin banbagaci marifatigiw kɔni bolila an bɛ don min na i n'a fɔ bi u kɔni bɛ ɲinina halisa ɲɛ ma se ka da u kan ko nin kibaruya jugu min bina kitakaw bara o waati kelen de la weleli de kɛra jijeni fana ye dugu min n'a bɛ Bamakɔ ni Kayi cɛ n'i bɔra Bamakɔ ka taa Kati o Kati yɛrɛ bɛ fori waati min na Katikaw tɔgɔ la poste kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ dugu bɔda la siraba bɛ tila fila de dɔw bɛ taa Kita min bɛ tilen ka kɛ n'a fɔ i bɛ taa Kayi hali ni a y'a sɔrɔ Kita sira fana ye sira min bɛ taa laban Kayi de kɔnɔ nka sira min yɛrɛ dɔnnen don ni Kayi mara taali ye o ye min bɛ tɛmɛ Kolokani ka taa jijeni o jijeni fana ko kari tɛmɛnen ko jijeni de fana dagosira nin ma kofɔlen ninnu fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la jijeni tilebiyanfan ko gɔlɛciba de tun bɛ kari tɛmɛnen ka dugujɛ ntɛnɛn na o kelen min kɛra Kita ko banbagaci marifatigi dɔw fana wulila jijeni ka gɔlɛw wuli jijenikaw yɛrɛw tɔgɔla doyenw minnu ka baara ye ka an ka bolimafɛnw ani donimafɛn girinw tabaw hali bolimafɛn minnu bɛ bɔ dugubaw ni dugumisɛnw kɔnɔ ka jijeni yɛrɛ cɛlatigɛ
ko bamagaci marifatigi dɔw de yera ye ni yɔrɔ kofɔlen na nga sɛgɛsɛgɛli min kɛra kɛɲɛ bamagaci marifatigiw ye fɛlɛli min ta ka jijenikaw sɛgɛrɛ sɛgɛsɛgɛliw kɔni y'a jira k'a fɔ ma ni ma to a la nga min ye ma banataw kɔni yera minnu garisigɛra nin gɔlɛ cibaw ka bali dɔw la hali bolimafɛn dɔw be i n'a fɔ brigade mobile d'intervention BMI o ɲɛmɔgɔba yɛrɛ ka bolimafɛn kɛrɛnkɛrɛnnen min tun bɛ jɔlen ko kisɛ de y'o sɔrɔ ko kisɛ min y'o sɔrɔ ko a ma da o dɔrɔn ma ko taa de wulila o bolimafɛn kofɔlen in na waati min na magwɛnkɛbaw kɔni nana sɔrɔdasilakaw ka na dɛmɛ don an ka jamana doyen minnu sigilen bɛ jijeni ko nin majugu ninnu bolila kunnafoni fasiri bondaso min n'an ko a ma ko AMAP an ka jamana foroba laselibɔnw ka jatabaw don olu ko nin jihadi wale fila min kɛlen filɛ nin ko nin banbagaci wale min kɛra ko maaw ka hakili jagabɔ kɛ nin kɛra ka bɛn don ma don min ni maraka kungo yɛrɛ o min bɛ Bamako ni Segu cɛ o yɛrɛw ka magwɛn kɛbaw tɔgɔlabon kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen bɛ n'an ko a ma ko protection civile o dagosili min kɛra bamagaci marifatigiw fɛ fo ka se kasela min bɛ Bamako bɔda la olu yɛrɛw ka péage ni bolimafɛnw bɛ tɛmɛ a kasela ni Bamako cɛlatigɛ u bɛ jɔ yɔrɔ min na ka siraba ka hakɛ di ninnu bɛɛ de dagosira waati kelen nin dagosi min kɛra a yirala k'a fɔ maa 5 ɲɔgɔnden fara kasela ni maraka kungo dagosili min kɛra jugu marifatigiw fɛ ka bɛn ntɛnɛn tɛmɛnen ma munna kunnafondila ye misali ta kɛ kita ani jijeni kibaruya la kita gosira kari sufɛ ka dugujɛ ntɛnɛn na ko Mali gendarme kelen de sara kita banbaganciw ka fɛlɛli la min ye jijeni ye a jirala k'a fɔ maa kɔni ma to a la o dugujɛlen tɛnɛn min bɛna janvier kalo 2 san 2023 maraka kungo ni kasela dasilen ko maa 5 ɲɔgɔn fatura o maa 5 min fatura an ka jamana lakanabaga minnu ka baara ɲɛsilen don magwɛn ani wulikajɔ ma jamanadenw ni latanga bolo kulu don an ko ma ko sapeur pompier o ma 2 tora la an ye nin bɔ kunnafoni lase bon min ka bolo kan an ko de ma ko AMAP jamana yɛrɛ foroba laseli bon tigilamaw tɔgɔla jatabaw ka cakɛ bondaso don an balimaw farafina jamana minnu bɛ tilebiyanfɛ bolo fɛ olu yɛrɛw tɔgɔla kasabi bon walima nafolo jigiɲɛ kuluba min sigira an ko ma ko UEMOA Union économique monétaire ouest africain n'aw hakili b'a la an ka jamanaden dɔ delila ka kɛ nin kuluba in ɲɛmɔgɔ ye o ye Sumayila Sise de Sumayila min fatura bi o kulu in a ɲɛmɔgɔ yaso kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don u yɛrɛw ka koɲɛ ɲɛnabɔli kama an ka farafina jamana minnu bɛ ɲɔgɔn labɔli kɛ gun kelen kan o tɛ maa wɛrɛ ye an ko ma ko Abdoulaye Diop a ko san 29 de filɛ bi nin kuluba in sigira sen kan farafina gun kan ko ni maa minnu hakili b'a la kabini janvier kalo tile 10 san 1994 Senegal jamana yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen de bɛ n'u ko a ma ko Océan Atlantique a Dakar Senegal faba ko nin gun kan UEMOA de bangena ko a bɛ hakili jigin kɛ jamana 7 ɲɔgɔn de bɛ a la ka bɔ farafina tilebiyanfan jamanaw kɔnɔ i n'a fɔ Benin jamana Burkina Faso Côte d'Ivoire Mali jamana Niger Senegal ani Togo jamana ninnu de jɛlen bɛ nafolo kelen na ninnu tɔgɔla nafolo duntaw de bɛ UEMOA kɔnɔ a ɲɛmɔgɔba Abdoulaye Diop ka fɔla ko nin y'a san 29 ye ko nin jamana ninnu de bɛ sigi ka miiri kɛ ka hakilinabaw ta ɲɔgɔn fɛ ko n'i y'a ye ninnu ye u tɔgɔla nafolo dilan ka kulu kɛrɛnkɛrɛnnen sigi Union économique et monétaire ouest africain ko nin sɔrɔla jamana ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɛmaw ka ɲɔgɔn faamu n'u ka wulikajɔ n'u ka magwɛnw de fɛ fo a nana kɛ sabu ye ka kuluba dɔ bila sen kan ko de kɛra sabu ye ni nin kulu in sinsinna farafina gun kan ko ninnu ka jɛ min kɛra n'o tun ye jamana 7 ka jɛ ye an y'o jamana minnu fɔ aw ye ko mɛ kalo tile 2 san 1997 min ye Guinée Bissau ale fana nana don ka teriya jɛw n'u ka teriya baaraw la a fana nana kɛ UEMOA tɔnden ye ko n'i y'a ye olu bɛ wulikajɔ ni dabali ni fɛɛrɛw tigɛla bi nin kun de ye jamana ninnu minnu bɛ nafolo kelen dun u kun kelennaw n'u miiriyaw an'u taabolow bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ kelen ye cogo min na hali duwafiyɛ kɛrɛnkɛrɛnnen minnu bɛ ni sanni feerew bɛ tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ maa si kana se ka don maa gasi la nin jamana kofɔlen minnu bɛ farafina nafolo cakɛ bondaba UEMOA kulu kɔnɔ
ko a ko olu yɛrɛ u ye wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ walasa tani ka segin ni jamanaden ninnu ni ɲɔgɔn cɛ. An k'o de ma ko libre circulation des personnes et des biens, k'u ka jamanadenw ka tani ka segin u kana se ka nankari ni jamanadenw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka taama kɛ ka taa ɲɔgɔn bara. K'a bɛ san 29 de bɔ bi ni kolo in bangena farafina gun kan, ko fo ka se bi ma olu kɔni ma baasi ye a la. Ko seere dɔw ɲiningalen olu y'a jira k'a fɔ halisa hakili jagabɔ baw de kan ka kɛ walasa nin kulu in wulikajɔ min kɛra sabu ye ka kulu in sigi sen kan a wulikajɔ ka se ka taa ɲɛ. A ɲɛmɔgɔba Abdulayi Diop ko ale kɔni dalen don a la k'a fɔ cɛsiri ni magwɛn ani ŋaniya min sirila nin kulu tɔn ɲɛmɔgɔw fɛ n'o bɛ jamana caman na bi, Guinée Bissau faralen jamana 7 ninnu kan, ko nin baara in na kɛ ɲɛtaga ye. Wa hali ni jamana ninnu jamanakuntigiw bɛɛ lajɛlen de bɛ ɲɔgɔn kalama. Hali jamanadenw o min tun ŋaniyara taara an ka jamana tutigɛbaw fɛ kabini jamana ninnu yɛrɛw b'u ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ waati min na. Nin ye UEMOA tɔnjɛkulu ɲɛmɔgɔba Abdulayi Diop ka lase ko san 29 min sɔrɔlen filɛ olu fɛ, ko a ma taa UEMOA yɛrɛ jamanadenw ka wulikajɔ n'u ka dɛmɛ n'u ka magwɛnw kɔ. N'i y'a ye duniyama bɛ nisɔndiya bi ko u yɛrɛw bɛ nafolo kelen de dun hɛrɛ ni badenya ni sinjiya kɔnɔ, ko a ma taa ɲɔgɔn faamu ani dabali ni fɛɛrɛ minnu tigɛra u yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ. An balimaw, politiki kulu bɛ anw fɛ Mali kɔnɔ ni an ko a ma ko Alliance Politique Jigiya Kura. N'o fɔra o bɛ Hussein Amion Guindo de kofɔ. Hussein Amion Guindo n'aw hakili b'a la, Ibrahim Boubacar Keita tun ka danayama tun ye nin ye. Hali parti politiki min bɛ an ka jamana kɔnɔ n'an ko a ma ko CODEM, o parti politiki tɔn o ɲɛmɔgɔba don. Alliance Politique Jigiya Kura ko nin ye kulu de ye, kulu min ni parti politiki tɔnw caman de b'a kɔnɔ ani association fo ka se jama yɛrɛ ka lafasakulu tɔnw caman ma, organisation de la société civile ani an ka jamana maabaw caman. Ko labɛn dɔ de bɛ senna Mali kɔnɔ n'o bolodalen don ka bɛn Alamusa nata n'o bɛ bɛn janvier kalo tile 12 ma. A bɛ i n'a fɔ o ye sini Alamusa de ye. Cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw ko labɛnba de bɛ Mali kɔnɔ sini, ni o labɛn kan ka kɛ an ka jamana minisiri kofɔlen min n'a ka baara ɲɛsilen don jamana yɛrɛ dugukolo fɛnsɛli ani jamana sɛbɛnfuraw ɲɛnabɔli ma. An k'o ma ko ministre de l'administration territoriale et de la décentralisation. O ye jamana yɛrɛ minisiri kɛrɛnkɛrɛnnen min n'a sugantira colonel Assimi Goïta fɛ ka kɛ minisiri kɛrɛnkɛrɛnnen ye marabolo in kɔnɔna na. An k'o ma ko ministre d'État colonel Abdoulaye Maïga, ko ale bɛ cakɛ bonda so min ɲɛmɔgɔya la an ka jamana marabolo tɔn kɔnɔ. Ale ni parti politikiw kan ka sigi ka fɔ min kɛ. Hussein Amion Guindo kɔni ye dantigɛli kɛ k'a jira k'a fɔ olu tɔgɔla kulu Alliance Politique Jigiya Kura kulu tɛna y'a kɛnɛ kan. A ye nin dantigɛli in kɛ kabini kari tɛmɛnen janvier kalo tile 8 san 2023. Kunnafoni di sɛbɛn min b'an bolo kɔrɔ bi, a ko sigi min bɛna kɛ ni ninnu y'a jira k'a fɔ u tɛna taa kɛnɛ kan. Ko dɔwɛrɛ tɛ, sariya dɔw de tun taara, o sariya ninnu bɛ se ka fori cogo min na ka tali kɛ an ka jamana yɛrɛ sariya sunba kura min n'o bɛ lɔbɛn na. Ministre de l'administration territoriale ko ale de ye ŋaniyata kɛ ka parti politiki tɔnw wele sigi ka kuma ka se ka k'a kɛnɛ kan walasa hali an ka jamanadenw bɛna wele k'u ɲiningali min kɛ u yɛrɛw hakilina la. Marisi kalo nata n'o bɛ tali kɛ furancɛ fanga yɛrɛ baara minnu kalifara la, hali bɛnkan min sɔrɔla ani farafina tilebiyanfan jamanaw ka kuluba Communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO ko jujoni baaraw bɛna nɔbɔli kɛ wulikajɔ min na. An k'o de ma ko référendum. O référendum kunkanko kuma min bɛ na kɛ anw fɛ Mali kɔnɔ sini Alamusa, ko nin politikimaw ka nin kulu kɛrɛnkɛrɛnnen Alliance Politique Jigiya Kura y'a jira k'a fɔ ale kɔni sen tɛna ye nin na. O ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ, ko a b'a da duniyama ani duniya kunnafoni dilaw ni duniya jamanadenw bɛɛ lajɛlen kulo kan, ko ale kɔni tɛna ye nin barosigi na, barosigi min bɛna kɛ anw fɛ Mali kɔnɔ sini Alamusa. Wa min ye ŋaniya min taara Hussein Amion Guindo ni u yɛrɛw tɔgɔla kulu kɛrɛnkɛrɛnnen minnu bɛ nin tɔnjɛkulu in kɔnɔ, k'u y'a jira k'a fɔ jamana sariya sunba kura min bɛ lɔbɛn na ko t'olu fɛla ye. Wa a jirala k'a fɔ u ye nin kuma in fɔ kabini décembre kalo tile 22 tɛmɛnen san 2022 nin t'a fɔ ko fɔlɔ ye. U y'a jira jamana marabolo ɲɛmaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la waati la tɛmɛ fanga ni donna tɛmɛ fanga ɲɛmaw k'u y'a ɲini de jamana sariya sunba kura min baaraw bɛɛ senna ko k'o jɔ
politique tɔnw ani association ni foroba jama ka laɲini kɛbaw société civile tɔn minnu bɛ nin kulu in kɔnɔ k'u y'a jira k'a fɔ u ka bonya ani ka dɛmɛ min bɛ furancɛ fanga ɲɛmaw yɔrɔ la k'o de kɛra sabu ye ni u y'a ye k'a fɔ jamana marabaw bɛ ka cɛnɛ u bɛ ka taa yɔrɔ la yɔrɔ min ni a kɔ tɛna kɛ hɛrɛ ye olu bɛ se ka min kɛ o ye ka jamana ɲɛmaw ladɔnniyali kɔfɛ u bɛ se ka banbagaciya fari min da walasa a kana fɔ ko tiɲɛni min kɛra olu nɔ yera la o de senfɛ nin kulu in ɲɛmɔgɔba Useni Amion Gindo nana laseli kɛ ka da duniyama kulo kan ko sini lajɛ min bɛna kɛ an ka sariya sunba tali hukumu kɔnɔna na hali referendum kuma min bɛna kɛ ko alliance politique jigiya kura o tɔnjɛkulu tɛna ye a kɛnɛ kan. An balimaw Mali ni Faransi jamana aw b'a joona kabini waati tɛmɛnenw na ninnu bɛ dama goya kumaw de la ka siri ɲɔgɔn kan hali ni Faransikaw ka jamana ɲɛmɔgɔba Emmanuel Macron bɛ tigɛra journali kumaw fɔ waati bɛɛ lajɛlen ka ɲɛsin an ka jamana ɲɛmaw ma ko Emmanuel Macron bɔra ka dantigɛli kɛ Faransikaw yɛrɛw tɔgɔ la kibaruya caribondaso kɛrɛnkɛrɛnnen de kɔnɔ an ko min ma ko agence France Presse u ka kunnafondila min ye nin kibaruya in ganse o de ye Christophe Petit-Tesson ko Emmanuel Macron ye kibaruya lase Faransikaw yɛrɛw tɔgɔ la kunnafonidilaw bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ Mali kɔnɔ yan ka kɛɲɛ ni lakanabaliya min jujɔnen bɛ Mali la ko a b'a ɲini Faransikaw ani u yɛrɛw ka kunnafonidilaw fɛn o fɛn bɛ yen n'u bɛ kibaruyaw cɔgɔri kibaruyaw ɲini ka da Faransikaw tulo kan n'u bɛ Mali dugukolo kan ko bɛɛ lajɛlen ka nin waati kofɔli ninnu kɛ Mali kɔ Faransi kunnafonidilaw k'u janto Mali jamana la nanzara jamanaw olu ka kuluba u yɛrɛw ka ministre min ka baara ɲɛsilen don u ka jamanaw ni jamana wɛrɛw ko ɲɛɲɛnabɔli ma k'a y'a jira k'a fɔ o ye nin fana ka hakilina ye k'u ka kunnafonidilaw ko bɛɛ lajɛlen ka kunnafoni di jamana wɛrɛw walima ka kunnafoni ɲini jamana wɛrɛw kan ko ka Mali to yen ni waati laban ninnu na ka kɛɲɛ ni banbaganciya wale tigilamaw ani lakanabaliya min bɛ Mali kɔnɔ n'aw hakili b'a la hakilijigi bolo ma Emmanuel Macron min ye Faransi jamanakuntigi ye a tun nana anw fɛ Mali kɔnɔ Gawo kɔnɔ ka bɛn mɛ kalo tile 19 san 2017 waati min na Faransi kɛlɛkɛcɛw tun bɛ an ka jamana kɛlɛdaga la Gawo kɔnɔ ye ko a taali min kɛra o waati kofɔlen lakanabaliya min tun bɛ yen a bɛ i n'a fɔ o lakanabaliya tun ka bon ka tɛmɛ bi kan ale min ye Faransi jamanakuntigi ye ni ale y'a jira k'a fɔ Faransi jamana kunnafonidilaw kana se Mali kɔnɔ ale dun taara kɛlɛdaga la an ka jamana kunnafoni sɛbɛn dɔw y'a jira k'a fɔ Emmanuel Macron ka nin kuma in nin bɛ i n'a fɔ a bɛ ka duɲama de lasira Mali ɲɛ a bɛ ka Mali kɛ jadi jamana de a bɛ ka Mali kɛ fitinɛyɔrɔ de ko yala Emmanuel Macron n'a ka kunnafonidilaw n'u ma se Mali kɔnɔ a bɛna Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya bɔ Mali taya la wa ɲininkali tɔ min kɔni bɛ yen a mana tigɛ da o da la an ka do kibaru nata ninnu na an bɛna ɲɛfɔli k'a la malidenw aw ka se ka bɔ nin kibaruya ninnu dɔw joona. An balimaw ni Imam Mahamudu Diko fɔra Mali kɔnɔ bi madala k'a fɔ maliden bɛ min tɛ ni dinɛma in ka wulikajɔ n'a ka dabali ni fɛrɛw joona min bɛ tali kɛ Mali politiki kɛnɛ cɔgɔrili kumaw ani jamanadenw ka laɲini ni degun warala maa min bɛ Mali kɔnɔ ni malidenw yɛrɛw ɲɛ jɔyɔrɔ don o ye Imam Mahamudu Diko de ye hali ala ko sira kan an ka jamana ani jamana wɛrɛ minnu bɛ baaraw kɛ dinɛ sinsiri ni dinɛ matarafali la ninnu caman de ka bonya bɛ Imam Mahamudu Diko kan misali la Magan jamana o Magan min ye silamɛya lahɔrɔmaduguba ye ko ninnu de ye wele bila Imam Mahamudu Diko ma kuluba de sigilen bɛ Magan jamana kan alisilamɛya yɛrɛ lafasali ani alisilamɛw ka balo duniya dugukolo kan o tɛ taa ɲɔgɔn kanu ni ɲɔgɔn minɛ min kɔ nin kulu in ka baara ni wulikajɔ de y'o ye an k'o kulu de ma ko Ligue mondiale islamique Ligue islamique mondiale walima Ligue mondiale islamique o kulu min ni duniya alisilamɛya jɛturaw caman b'a kɔnɔ ko Imam Mahamudu Diko nana suganti kunun tarata janvier kalo tile 10 ka kɛ nin kulu in tɔnden ye o nisɔndiya barika de bonyalen bɛ bi Mali alisilamɛw yɛrɛw ka kuluba n'o ye Haut Conseil islamique maaw caman fɛ n'i ye bɔlɔlɔ sanfɛlaw lajɛ Imam Mahamudu Diko sugantili min kɛra ka kɛ Ligue islamique mondiale tɔnden ye nin bɛna kɛ maliden de sugantilen ka don duniya alisilamɛya yɛrɛ kuma la hali ni
ni Imam Mahmud Diko ka wulikajɔw kɔni ma dogo diinɛ kɔnɔ o tɛ bi ko ye nga an ka cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw Imam Mahmud Diko ni maa caman de bɔra Bamakɔ ya ka taa nin taama in na a yɛrɛ jɛɲɔgɔnw ani diinɛma dɔw fana bɛ Magan jamana kan an bɛ waati min na i n'a fɔ bi Imam Mahmud Diko sugantili min kɛra ka kɛ Ligue mondiale islamique tɔnden ye a yɛrɛ masurunyamaba dɔ bɛ yen n'an ko a ma ko Imam Kuma ale ye bɔra ka ɲɛfɔli k'a la duniyama ye yala an t'a lamɛn wa hali kibaruyaw y'a jira k'a fɔ jɔnjɔn de dira Imam Mahmud Diko ma ka kɛɲɛ ni sugantili min kɛra ni Imam Mahmud Diko nana suganti ka kɛ duniya alisilamɛw yɛrɛw ka tɔnba min bɛ Magan jamana kan o ko ɲɛnabɔlaw k'a kolo jɛturaba dɔ ye Imam Kuma ye ɲɛfɔli k'a la o ɲɛfɔli ninnu filɛ ayiwa an balima maliyɛnw Mali kɔ kan Mali kɔnɔ Mali den bɛɛ lajɛlen maa ma bɔ maa na taabolo ko tɛ bɛɛ lajɛlen ka bɛɛ don kiramantonya la Alahu Taala ye nɛɛma ba kɛ jamana ye bi nɛɛma min Ala k'a kɛ k'a caya a b'a cucu n'a ka masaya dɔn n'a ka kodɔn n'a ka Ala ye a ka d'ale Ala ye k'a kɛ cogo min na a bɛ kɛ ten a tɛ kɛ maa ta ye a ye Mali sɔn ka Mali den sɔn kuna wolo min n'a ɲɔgɔnna man ca an b'a kalama k'a fɔ an ka cɛkɔrɔba ɲuman Ala jɔn ani Ala tigi sabali tigi min n'a y'a yamaruya sabali n'a bɛ k'a ka sabali baara kɛ n'o ye Cheikh wa Docteur Fakhri ayiwa au conseil président d'honneur ani maa min ye san 10 kɛ ka au conseil khidma ami bi ayiwa secrétaire général ani imama fana o jɔdiliba ani rabitatu duwatu denmisɛnw lamɔba ani bilasiraba ayiwa ni silamɛ tɔn bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔna na ko an na kan ka ɲɛmɔgɔ n'o ye Cheikh Imam Mahmud Diko ye Ala ye bonya k'a ye bi bonya min a ɲɔgɔnna ka dɔgɔ nka kabako min bɛ bonya in kɔrɔ o de ye an ni cɛkɔrɔba ye fajiri sigi haramu kɔnɔ ka kɔn fajiri salatu bilali a ye bonya in da an tulo kan olu la k'a sɔrɔ diɲɛ ma fana maa caman bɔra a kalama Twitteriw ni ayiwa application caman sanfɛ o bonya in de ye jumɛn ye n'o ye silamɛw ka tɔnba min bɛ diɲɛ kɔnɔ n'a bɛ fɔ o ma ko rabitatul alam al-islami olu de ye cɛkɔrɔba bonya kunu ni jɔyɔrɔ ye k'a kɛ membre fondateur ye o tɔn kɔnɔ diɲɛ bɛɛ lajɛlen silamɛw dɛmɛ tɔnba min na bi ka laban tuguni dɔnnibaa minnu b'o tɔn kɔnɔ n'olu de bɛ silamɛya ɲɛfɔ k'a cogoba k'a tiɲɛ n'a hakika n'a nɔrɔ n'a gɛrɛgɛrɛ da diɲɛ maa tulo kan silamɛya dɔnni kɔnɔna na k'a k'olu fana ka membre ye n'a fɔ ma hayatul ulama o kuma bi taare malidenw ye yan'an k'a daminɛ malidenw bɛɛ la fɔlɔ an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn k'a ɲɛsin an ba ɲuman n'an mamuso ɲuman ma n'an tulomasama ɲuman n'o ye Gogo Bari ye n'an ka cɛkɔrɔba ɲuman n'o ye Bamadani Diko ye ani ka se Digolaka bɛɛ lajɛlen ma bɔkolo la k'a ta ka yɛlɛn k'a ta ka jigin bɛɛ lajɛlen ni nisɔndiya bɛɛ lajɛlen taare k'a sɔrɔ a ma sigi n'a ye a ma laɲini a ma da don a la silamɛw ka tɔnba min bɛ diɲɛ kɔnɔ n'o y'a fɔ o ma ko Ligue islamique internationale a kɛra o membre fondateur ye k'a ta kunun ka se waati min ka di Ala ma ayiwa kɔfɛ fana a kɛra dɔnnibaaw ka dɔnnibaa minnu b'a kɔnɔ olu ka tɔn min bɛ yen ka k'o fana maa ye ka se Ala ka don ma Mali ni taare sabi n'i y'a mɛn Imam Mahmud Diko ko Mali nka Mali kɔnɔ a fana ko a ye bonya in kɛrɛnkɛrɛn nin dɔgɔfɛ tɔn minnu ko fɔra ani minnu ma ko fɔ k'a di Mali silamɛ bɛɛ ma bɛɛ lajɛlen ta ye nin bonya ye ka tila k'a kɛrɛnkɛrɛn k'a d'a kɔrɔkɛ ma n'o ye Nbuya Hayidara ye ɲɔgɔn nakun kan Cheikh Ahmad Hamahullah wala Cheikh Ahmad Hamahullah k'o de ta ye bonya ye ka tila k'a kɛrɛnkɛrɛn a dɔgɔkɛ a n'a badenkɛ a n'a baarakɛ ɲɔgɔn o conseil kɔnɔ san 10 n'o de ye o conseil ɲɛmaaba ye Seyid Usman Sharif Madana Hayidara k'o de ta ye bonya ye imama ɲɛmɔgɔba k'o de ta ye bonya ye rabitatu ɲɛmɔgɔba n'o ye Mamadu k'o de ta ye bonya ye a ye bonya in sigi Mali diinɛ maa bɛɛ lajɛlen ma Mali taabolo bɛɛ lajɛlen ma sabu silamɛya ye bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan o de kama a ka kɛrɛbɔ ko wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin ko a barika malidenw ye kunu a barikaw ye bi a barikaw ye sini a ko ale Mahmud Diko ni bonya kɛra ale diɲɛ kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnlen na silamɛw ka kɔrɔn kɔnɔ an sigilen filɛ Alkaba de kɔnɔ nin waati in na
fahadi tawsa min ga ambo de kono kerengrelina tare maliku fahadi anaka kule tare abadenga ni fangana ne maliku sulemani anaka kule tare ko walil ahadi no de president anaka kule tare anga koro dunge mabela jili no yi magane madne jirge ma baibi no sheikh Sudaisi Abdurrahman Sudaisi bela jili nga fulidu aywa jinya islame bela jili nga fulidu jinya tabulu bela jili nga fulidu inde dabur nyekeli nyeka lasi am anga malioma bi dumbai bi here dunyi bi bargada dunyi bi wasadu fanay naam فخر للمال والإسلام. نعم دونك كيرن ريالنا نيبوني مالي بي وبوني دو فرافنا بلا جيريني فرافنا ني دانوبي فرافنا ني وسابي فرافنا ني سوبرابي فرافنا ني جيتبي أبرقا أنفاي أمبلمو أو با جونا كفو Mali jamana nyamgo ba Assimi Goïta ye ngania min siri ka Côte d'Ivoire jamana sordasi munun tumbe bolola on fe Mali kono ka yafakuye wala sa o kase ka wiro fa jamana magwe o hokumu de kono dunya tonso ba o nyamgo anko mako secrétaire général de l'Organisation des Nations Unies Antonio Guterres kwa ye la seli krenkrenen de ke kanyeshi anka jamana nyamgo ba Franche fangani donateme fanga nyamgo Colonel Assimi Goïta aye nyumanya minke aye mangotuli minke hali aye dunyama lameli minke kani sordasi kofole numbla ni Côte d'Ivoire sordasi utundo Antonio Guterres akwabe foli kankrenkrenen de lasi Alassane Dramane Ouattara aye bunyamin ta ko wulu segre namanye kafo o Alassane Dramane Ouattara de tuntara kangardala nyetonso bala kuka kuma malife hali ni abeta wati mina ani daluya do tara kata ujira ulula ulu tunye hali ulika joni cesiri minke walasa nyogon famia kase kake ni kola okera sabude ni ko jide dinyana kase wakati jama Antonio Guterres kwaye foli kankrenkreni min lasi Alassane Dramane Ouattara ode gansira Côte d'Ivoire jamana yɛrɛ teleso bafe uka nege kanya mugan dokibaru keneka Antonio Guterres kwaye foli kandi lasi Alassane Dramane Ouattara sordasi mabina ni woro nunu mblalila kwa manyina Assimi Goïta ko anga jamana franje fanga nyamgo ba Colonel Assimi Goïta min sona mauka kuma ukofe malidenw yɛrɛ lameli kofe ko kodo ye Amadi Jalakili ngate wore chikumbo Assimi Goïta yo kuma munu lame ko de senfe juma temene janvier kalo kle woro kwaye ngani atake ka yafake sordasi mabina ni konoto nunuma hal na ya soro mabina ni woro de tumbe an fe Mali kono nunum bela jelen de blala yafa minen kono ku nyangelen tundo mina anko mima ko crime d'attentat et complot contre le gouvernement fali wale wulikajo min kera gindola kase ka anga jamana marabolo yere bo adabolo ka nu minera Bamako juillet kalo kletan samba flani samugani fla o minera ko nunum bisigilen de do ka fo kele tono dabaw nanko mako mercenaire ko nunun ka bara de yoy ko wa nunun tunjala kilen do kosebe bara wula bara mununye bara cejugu ye inafo atteinte à la sécurité extérieure de l'état jamana yɛrɛ mangutu ani jamana ka fɛrɛ minnu bɛ tigɛ ka ɲɛsi jamana ka hɛrɛw ɲinini ma dunuya kɔnɔ nunu nakun dɔ tun ye ka se ka fusiriw dan na détention et transport d'armes ko nunu ye marifa girinw ani kɛlɛkɛminɛ girinw de doni kana an ka jamana kɔnɔ ka sɔrɔ yamaruya t'u bolo et munitions de guerre hali kɛlɛjugunbaw tɛ taa wulikajɔ ni minɛ minnu kɔ ko nunu nana no o kɛlɛkɛminɛ girinmanw de Mali kɔnɔ wa ko nunu besigilen tun do k'a fɔ ko ni maaw bɛ labɛn na i n'a fɔ maa kelen walima jamakulu de tun bɛ nunu ka baaraw nɔbɔla secrétaire général des Nations Unies Antonio Guterres a ko kabini septembre kalo san 2022 ni mɔgɔ minnu hakili b'a la ko ale tun ye a ɲini Mali jamana ɲɛmaw fɛ ko ka Côte d'Ivoire sɔrdasiw bila o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na nin kɛra kabini septembre kalo tɛmɛnen la libération immédiate des soldats ivoiriens détenus au Mali ko a ye nin fɔ kun min na bɛnɲɔgɔnya ani badenya ni sindiya min bɛ nin jamana fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ Côte d'Ivoire jamana ni Mali jamana ko ale ye nin kuma in fɔ kadaka adle danganiyalen do ala ka fɔ nin jamana fila in bɛɛ lajɛlen ye jamana kelen di Alassane Dramane Ouattara min ye Côte d'Ivoire jamana kuntigi ye ani Côte d'Ivoire jamanadenw fo ka se Togo jamana ɲɛmɔgɔ Faure Gnassingbé ale min sugantira ka kɛ ciden kɛrɛnkɛrɛnnen nin ko in na walasa bɛn
ani ɲɔgɔn faamu ka se ka don a la joona faamu ni magwɛnw ka se ka don ni jamana fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ. A ko a bɛ hali foli lase Faure Ɲasinbe Togo jamanakuntigi ma, ale min ye wulikajɔw kɛ. Alassane Dramane Ouattara fana nana dantigɛli kɛ Antonio Guterres ta in kɔfɛ. Ale ko a bɛ foli de lase Faure Ɲasinbe ma. U yɛrɛw denw bilalen min kɛra ka bɔ Mali jamana sariyatigiw bolo, wa ko Alassane Dramane Ouattara y'a jira k'a fɔ a bɛ hali Guinée Bissau o jamanakuntigi Sisoko Embalo k'a bɛ o fo, ale min ye CEDEAO farafinna tilebiyanfan jamanaw ka kulu ɲɛmɔgɔba ye bi, k'a ka folikan kɛrɛnkɛrɛn de bɛ s'o ma. Wa min ye duniya tɔnsoba o fana ɲɛmɔgɔba secrétaire général des Nations Unies Antonio Guterres, Alassane Dramane Ouattara ka folikan kɛrɛnkɛrɛn de sera ma. Wa Alassane Dramane ye foli kɛ ka ɲɛsin Mali alisilamɛ diinɛ ɲɛmaw fana ma, minnu ye wulikajɔ ni dabaliw ni fɛɛrɛw tigɛ walasa ninnu ka se ka bila u ka taa u fa jamana ka Côte d'Ivoire jamana. Cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw, Antonio Guterres dunya tɔnsoba ɲɛmɔgɔba, ale ka folikanw fɔ ka se Alassane Dramane Ouattara ka folikanw o tun ye nin de ye. Nga waati min na Côte d'Ivoire sɔrdasiw cunna Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ, nisɔndiya ba de kɛra. O kɛra sabu de maa minɛlen ninnu somaw ani Côte d'Ivoire jamana yɛrɛ kantigiw bɔra ka caya u yɛrɛw tɔgɔ la pankurujigi kɛnɛ kan. U kunbɛlen ni bonya ni wasa ye. Côte d'Ivoire jamana ɲɛmɔgɔba Alassane Dramane Ouattara k'a ye kumaw fɔ, kuma minnu ni tɔnkɔnɔ kumaw don. A ye kumakan minnu fɔ yala bi do kibaru kɛnɛ kan a t'aw kulomajɔ aw k'o lamɛn wa? An b'a bayɛlɛma aw ye bamanankan na. Nin kɛra Côte d'Ivoire sɔrdasiw yɛrɛw ka pankolon ye seli min kɛ u fa jamana kɔnɔ. Alassane Dramane Ouattara ka kunbɛli kumaw an ka o lamɛn, cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw. Mais nous sommes en direct parce que nous voulions que la nation entière, tous les Ivoiriens. N'i y'a ye an bɛ nin ganseli in kɛ duniyama ɲɛkɔrɔ, a bɛ ka lase waati min na yɛrɛ, maaw ɲɛbanna nin kun tɛ dɔwɛrɛ ye walasa Côte d'Ivoire jamanadenw bɛɛ lajɛlen soient témoins du retour de nos soldats. Côte d'Ivoire jamanadenw bɛɛ lajɛlen ka se ka kɛ seere ye, seere jɔnjɔn min bɛ tali kɛ u ka sɔrdasi maa 49 ninnu bilali la. Hali n'a y'a sɔrɔ saba kɔni bɛ Côte d'Ivoire jamana kan, an ka sɔrdasiw yɛrɛ nali la kɛ Côte d'Ivoire kɔnɔ. Oui, ces braves jeunes, 3 soldats et 46 soldats qui ont été détenus pendant 6 mois. Nin denmisɛn galabu kɛnɛ ninnu ani nin jamanaden ɲuman ninnu muso 3 kɔni tun b'a la, olu bilala. Nga min ye sɔrdasi maa 46 ninnu minnu ye cɛlakaw ye, ninnu de tun bɛ kaso la. A bɛ kalo 6 bɔ bi. U ka tani ka seginw tun minɛlen bɛ u la. Dans le pays frère du Mali. An teri jamana ni an jɛɲɔgɔn jamana n'an ko fɔ ɲɔgɔn jamana Mali jamana de tun kɛlen bɛ ka nin maa ninnu minɛ. Le pays frère et ami. An teri ani an gundofɔ jamana Mali, Alassane Dramane Ouattara bɛ seginna nin kuma in kan. O b'a jira k'a fɔ bonyaba de bɛ a yɔrɔ la ka ɲɛsin an ka jamana ma. Nin kuma in bɛ fɔ la wa a bɛ ka nin kuma in tani ka segin. Avec lequel certainement il y a eu des incompréhensions. O jamana min ni a kan bɛ Mali ma, ko de kɛra sabu ye ɲɔgɔn faamuyaw baliyaw de nana congo ani ɲɔgɔn cɛ. Ɲɔgɔn faamuya baliya min kɛra sabu ye jamana fila in ɲɛmɔgɔw nana fili ɲɔgɔn ka tiɲɛ ma. Ɲɔgɔn faamuya baliya a y'a lamɛn. Mes chers soldats, je voudrais que vous soyez rassurés. Ne ka sɔrdasiw n kɔni bɛna kuma min fɔ aw ye, a ye aw hakili sigi. N'a y'a sɔrɔ fɛn wɛrɛ b'aw kunna, ayi, a y'aw hakili sigi i b'a fɔ ŋɔmirana mɔden, aw bɛɛ lajɛlen ko don. Que vous n'avez absolument rien à vous reprocher. Wa fɛn o fɛn fɔra k'aw y'a kɛ Mali jamana kɔnɔ, k'a y'a dɔn k'a fɔ aw ma foyi kɛ, aw nɔ tɛ foyi la. Jalaki minnu binnaw kan, aw nɔ tɛ nin ko in na dɛ. Nin ye Alassane Dramane Ouattara ka kuma ye. Vous n'avez rien à vous reprocher. Aw kana foyi miiri, aw ma foyi kɛ, wa foyi tɛ aw nɔ la. Comme l'a dit le ministre de la Défense, vous étiez allé en mission. I n'a fɔ Côte d'Ivoire jamana kɛlɛkɛcɛw yɛrɛw ka ministre min ye dantigɛli kɛ k'aw tun taara ci de la, ci min bɔra Côte d'Ivoire jamana faamaw yɔrɔ la ka taa Mali jamana kɔnɔna na. N'o ci tɛ, anw ma da la k'a fɔ
aw ye ma jugu ye walima ŋaniya jugubaw kɔnɔ ka ɲɛsi Mali jamana ma. C'était d'ailleurs la 8e rotation pour 6 mois. La mission n'a pas été facile. Nin bena ka siɲɛ 8nan de aw be taa nin taama in na, taama min n'a bɛ kɛ nɔnabila taama ye, sɔrdasiw ka ɲɔgɔn nɔnabila walima ka ɲɔgɔn remplacer. Nin bena ko siɲɛ 8nan de, nka aw ye nin taama min kɔni kɛ, hali n'a y'a sɔrɔ a dogolen tɛ mɔgɔ la k'a fɔ taama in ma kɛ taama nɔgɔman ye. Mais vous voilà de retour exactement 6 mois après votre départ de Côte d'Ivoire. Nin ye aw seginnen ye, taama min tun fɔra k'aw kan ka taa la, ci kɛrɛnkɛrɛnnen min tun b'aw bolo, o tun kan ka bɛn kalo 6 de ma. Nka aw ye nin tali min kɛ Mali jamana kɔnɔ n'aw ye gɛlɛyaw sɔrɔ, kalo 6 min n'aw tun kan ka t'o kɛ Mali kɔnɔ baara la dɛ. Aw seginnen filɛ ka na Côte d'Ivoire jamana kan kalo 6 kɔfɛ. Nin ye aw seginnen ka na aw fa jamana kan. Donc, comme vous avez l'occasion de le dire, je dirais mission accomplie. Et bravo, bravo à vous. Komi aw yɛrɛw ye sɔrdasiw ye, aw bɛ kuma in fɔcogo dɔ ka tɛmɛ ne Alassane Dramane Ouattara kan. Ne ka sɔrdasiw dɛ, fɛn min aw taara kun min na kun in ɲɛnabɔra, kun in kɛra wasa taama ye, wa kun in kɛra nisɔndiya taama ye. Aw taara taama min na, aw ka taama ye nɔbɔ dɛ, wa aw ye se sɔrɔ. A bɛ fɔ de ma ko mission accomplie. Je voudrais me tourner surtout vers vous les parents, les époux, les épouses, les enfants de nos soldats. A y'a to ne bɛ kuma min na n k'an kɛrɛ jɛngɛ dɛ, n ka ɲɛsin maaw ma minnu ye sɔrdasi minɛlen minnu tun bɛ Mali la, u somaw, u musow, u cɛw, u denw, u kɔrɔw an'u limanaw. A y'a to ne ka ɲɛsin ninnu fana ma dɛ, n ka kuma dɔw f'u ye. Alassane bɛna kuma sɔrdasi ninnu somaw fɛ. Cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw, a y'aw kulomajɔ aw ka Alassane Dramane Ouattara lamɛn. Je sais que vous avez été angoissé pendant ces 6 mois. Ne b'a dɔn aw minnu ye nin sɔrdasi ninnu somaw ye, aw tɔɔrɔla kosɛbɛ, aw ni degunna, aw kunnasi cɛra kosɛbɛ, wa aw jɔrɔla nin kalo 6 tɛmɛnen in kɔnɔna na. Ce fut des moments douloureux pour vous, mais également pour moi. Nin kɛra waati gɛlɛnba de ye aw bolo, wa aw dɔrɔn tɛ dɛ, hali ne yɛrɛ Alassane Dramane Ouattara min ye Côte d'Ivoire jamana kuntigi ye, ne fana tɔɔrɔla dɛ, ne tɔɔrɔla. En tant que chef de l'État. Hali n'a y'a sɔrɔ ne ye jamana kuntigi ye, nka nin ko in ye n tɔɔrɔ koyi, n t'o dogo aw la, ne ka sɔrdasiw somaw. Oui, parce que c'est sur mes instructions. Awɔ, parce que ne ka yamaruya de kɛra sabu ye ninnu taara nin taama in na. Ni ko y'u sɔrɔ, a tɛ se ka fɔ ne kɔ dɛ, ne de ye yamaruya di. Que nos jeunes sont allés au Mali. Ne de y'a ŋaniya latigɛ walasa ninnu ka taa Mali kɔnɔ. Pour apporter la paix à ce pays frère et ami. Wa ko takun foyi tun tɛ ninnu na Mali kɔnɔ, basigi baliya min bɛ Mali kɔnɔ, lakana baliya min bɛ Mali kɔnɔ, banbagaci marifatigiw kɛlen bɛ ka Mali fɛlɛli min kɛ, ninnu takun de tun ye ka taa ɲɔgɔn faamuya ko sinsin Mali kɔnɔ, ani bɛn o bɛ se ka lakana cogo min na, o ka se ka kɛ malidenw ka jamana gulomaba dɔ ye. Et voilà que malheureusement, pour des problèmes administratifs, une terrible incompréhension s'est installée. Nin de kɛra sabu ye ɲɔgɔn faamuya baliya kama, kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɛbɛnfuraw nɔbɔli gɛlɛya min kɛra jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ, o de y'a to ne ka jamana denw tɔɔrɔla, wa ɲɔgɔn faamuya baliya de bina jamana fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ. Dɔwɛrɛ tɛ dɛ, sɛbɛnfura gɛlɛya man kan, sɛbɛnfura minnu tun kan ka ɲɔgɔn ladɔnniya n'an ko ma ko problème administratif, o de gɛlɛyara ko in yɛrɛ sabu bɛɛ de ye nin ye. Entre nos frères maliens et nous. Min kɛra anw ni Mali jamana denw ni ɲɔgɔn cɛ. Mais je voudrais vous remercier de votre patience. Sɔrdasi somaw, ne kan k'aw fo de aw ka muɲu n'aw ka sabali la koyi. De votre compréhension. A n'aw ka faamuyali la ka da ninnu ka degun ninnu kan. Mais également de vos prières et de votre soutien. Hali aw ye seli min kɛ, aw ye Ala wele minnu kɛ, a n'aw ye dɛmɛ minnu don dogo ni bange na, ne b'aw fo nin bɛɛ lajɛlen na. Je salue en même temps toutes les autorités religieuses. N bɛ an ka jamana diinɛ ɲɛmɔgɔw fo, wa n bɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo, maa o maa da donna nin ko in na. Les chefs traditionnels. An ka ladalamaw.
les partis politiques, anga fanga ɲini kulu tous nos concitoyens, hali anga jamanadenw bɛɛ lajɛlen Côte d'Ivoire jamanaden kɛra yɔrɔ yɔrɔ qui tous les jours ont eu en souvenir ce travail important. dongo do ni ala ye dugu jɛ Côte d'Ivoire jamanadenw de b'u cɛsiri nin ko in bɛ se ka duga cogo min na ka kumaw fɔ ka wulikajɔw kɛ walasa nin ko min kɛra a ka se ka duga. Que nos jeunes, nos enfants étaient allés faire au Mali. Nin wulikajɔ in kun tun tɛ dɔwɛrɛ ye an den ni an ka denmisɛnw tun talen min kɛra Mali kɔnɔ u taara kun min na dɛ ko in tun y'o kun de ye o ɲɛɲinini ye. Voyez-vous, aujourd'hui ils sont de retour. O de la o ɲɛ b'a la bi an sewalen don u seginen filɛ ka na an ka jamana kɔnɔ. Et je dois dire que ce sont des héros. N b'a da dunama bɛɛ tulo kan k'a fɔ ninnu kɛra cɛkasi dondɔw de ye. Côte d'Ivoire jamana bɛɛ lajɛlen b'i disi gosi ni maa minnu ye ninnu kɛra ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmadaw de ye Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ. Bravo à vous généraux. Bravo. Comme l'a dit le ministre de la Défense, I n'a fɔ an ka jamana sɔrɔdasiw tɔgɔla minisiri kɛrɛnkɛrɛnnen min ye dantigɛli kɛ ale y'a fɔ cogo min na. nous n'avons ménagé aucun effort pour leur retour. Mais je voudrais saluer tout particulièrement mon frère le président Faure Gnassingbé. Ne bɛ folikan kɛrɛnkɛrɛnnen lase n teri ani n jɛɲɔgɔn président Faure Gnassingbé ni ale ye Togo jamanakuntigi ye ni ko min kɛlen filɛ nin an tɛ ɲinɛ ale kɔ dɛ. Faure Gnassingbé Togo jamanakuntigi hali n'a y'a sɔrɔ sɔrɔdasiw tɔgɔla minisiri ale y'a jira k'a fɔ anw y'an seko de kɛ an seko damariya tun ye mun ye o kɛra. Qui s'est totalement dévoué à faire en sorte que nos soldats reviennent à la maison. Faure Gnassingbé ye guloki bɔ ka cɛsiriw kɛ ka deliliw kɛ ka kini kɛ ka wagasili kɛ walasa anw ka sɔrɔdasiw ka se ka bila o de kama ni sɔrɔdasiw nana u ka denbayaw la Faure Gnassingbé ka fo an k'a fo. Mais je salue également mon jeune frère, mon fils, le président Ambalo. N bɛ folikan kɛrɛnkɛrɛnnen fana lase n denkɛ ma wa n teri don n baaraɲɔgɔn don n'o ye Ambalo Sisoko ale min ye farafina tilebiyanfanw tɔgɔla kuluba CEDEAO président en exercice ye bi a y'a to n ka ale fana fo dɛ Alassane Dramane Ouattara bɛ kuma la halisa an k'a lamɛn. Président en exercice de la CEDEAO qui n'a ménagé aucun effort pour mobiliser la CEDEAO, l'Union africaine et le monde entier. Ambalo Sisoko de kɛra sabu ye ka CEDEAO farafina jamanaw k'olu bɛɛ lajɛlen da don nin ko la min ye farafina tilebiyanfan jamanaw fana k'olu da don a la nansarala jamanaw an ka kɛ sa a ye duniya bɛɛ lajɛlen de da don an ka nin sɔrɔdasi ninnu ka kibaruya la nin de kɛra CEDEAO jamanakuntigiw ka ɲɛmɔgɔ fɛ wa CEDEAO fana bɛ fo dɛ u bɛ fo. Pour le retour de nos soldats. Laɲini min tun b'a la an ka sɔrɔdasiw ka se ka sigi u ka denbaya la. En Côte d'Ivoire. Je remercie tous les chefs d'État. N bɛ jamanakuntigi bɛɛ lajɛlen fo. Non seulement de la sous-région. Wa hali ani minnu bɛ dancɛ bɔ an ka tilebiyanfan jamana ninnu kɔnɔna na. Mais du continent et même au-delà. Wa hali farafina gun yɛrɛ tɛ hali o kɔfɛ n bɛ jamanakuntigi bɛɛ fo dɔrɔn. Qui se sont impliqués. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamanakuntigi minnu da donna nin ko in na. Pour que cette incompréhension soit levée. Walasa ɲɔgɔn faamuyabaliya min kɛra Côte d'Ivoire jamana ni Mali jamana ɲɛmɔgɔw cɛ a ɲɔgɔn faamuyabaliya a ka se ka wuli ka bɔ yen. Je salue bien évidemment le secrétaire général des Nations Unies. N bɛ duniya tɔnsoba yɛrɛ ɲɛmɔgɔba fo secrétaire général des Nations Unies a fana ye wulikajɔ kɛ nin ko in na n b'a fo dɛ a y'a to n k'a fo. s'est intéressé. Ale min ye nin ko in kɛ a ka ko ye a ye i cɛsiri nin ko in na a ye nin ko in ka ninkanko ye. Au cas de nos soldats et qui a apporté les clarifications nécessaires. Wa a y'an ka sɔrɔdasiw ka kunkanko kibaruya ta k'a bila ɲɛfɔli bulon kɔnɔ diɲɛ tɔnsoba la walasa ɲɛ ka se ka sɔrɔ nin ko in na. Mais voyez-vous, quelles que soient les incompréhensions, les frères arrivent toujours à se comprendre.
nga dunia jamana denw ata tunga kuma do fawya ɲɔgɔn faamuya baliya bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ne dalen do ala k'a fɔ terimaw tɛ kɛlɛ ɲɔgɔnma ye a gɛlɛyara togo togo teriw na se ka ɲɔgɔn faamuya wa teriw bɛ bɛn ko la wa teriw ka gindow bɛ fɔ ɲɔgɔn ye wa n'u jɛnyara ɲɔgɔn na a mɛn o mɛn u na ɲɔgɔn sɔrɔ. Ce qui s'est passé avec nos frères maliens. O de kɛra sabu ye ka olu ni Mali jamana fɔ ɲɔgɔn kɔ wa bɛnɲɔgɔnya kuma min fɔra terima kuma min fɔra ala nana n'a ka na ye o de kɛra Mali ka ko ye. Nos soldats, nos enfants sont aujourd'hui de retour. Bravo à vous. Ne ka soldaw nga sordasiw an denw u nalen min filɛ so a ye janjo f'u kun a ye ninnu sigi u ka wasa kɛnɛ kan an ka foli bɛ aw ye aw ka seginni na. Chers enfants, bravo. Ne denw aw ni ce. La diplomatie a payé. Jamana ɲɛmɔgɔw ka kuma ɲɔgɔnya o de ye nɔbɔ nin ko in na koyi. Nous avons préféré cela. Anw y'o de kanu ko in ka tɛmɛ u bolo kan. Nous estimons qu'avec un pays frère et ami, Anw dalen do ala k'a fɔ an teri jamana ni an baara ɲɔgɔn jamana. Il n'était pas nécessaire d'avoir une voix autre que Anw dalen tun b'a la k'a fɔ foyi tun tɛna bɔ nin ko in na n'a ma ɲɛ k'a fɔ Mali ye Côte d'Ivoire teri jamana ni Côte d'Ivoire baara ɲɔgɔn jamana de. Fɛn min kɔni tun kan ka bɔ a la o de bɔra a la. Ni nin fana tɛ ale Alassane Dramane Ouattara dalen do ala k'a fɔ nin ko in tɛna sen ka se yɔrɔ si. de la diplomatie. Et je me réjouis de vous voir aujourd'hui de retour sur la terre ivoirienne. Nous sommes heureux pour vous, heureux pour nous. Aw ye seginni min kɛ Côte d'Ivoire jamana dugukolo kan nisɔndiyaba de bɛ anw yɔrɔ la. A kɛra aw ye o, a kɛra anw ye o. Côte d'Ivoire jamana denw bɛɛ lajɛlen nisɔndiyalen don ni aw ka seginni ye bi. Heureux pour vos familles. Hali aw ka denbayaw. Heureux pour la nation. Côte d'Ivoire jamana denw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen hali Côte d'Ivoire jamana. Voyez-vous, la Côte d'Ivoire entière s'est mobilisée. Aw yɛrɛw ye kibaruya in mɛn Côte d'Ivoire jamana bɛɛ lajɛlen de wulila k'i jɔ a sen kan nin ko in na. Pour votre cause. Aw ka degun sabu la ka d'a kan anw tɛ se ka aw to degun na. Pour notre cause. Wa degun in t'aw ka degun ye dɛ degun y'anw fana ka degun de ye an bɛɛ ka degun don. Et le fait que vous soyez descendu avec notre drapeau. Aw ye jiginni min kɛ ka anw ka jamana bandiri to aw bolo a kunnawolo koba yɛrɛ ye nin de ye. Hali aw nali min kɛra Côte d'Ivoire jamana kan sisan aw jigintɔ ka bɔ pankulu kɔnɔ Côte d'Ivoire jɔnjɔn walima Côte d'Ivoire yɛrɛ bandiri o de kɛra aw ka kunbɛli fɛnw ye o de y'a to bɛɛ lajɛlen wasalen bɛ n'aw ye bi ye nisɔndiya kɛnɛ de ye koyi. Est très significatif. Wa aw ye jiginni min kɛ ni Côte d'Ivoire bandiri ye nin kan ka kɛ tasibila wale de ye. Et je voudrais saluer votre courage. Ne kan ka aw ka cɛsiri de fo koyi. Votre discipline, votre ténacité. Aw ye ladamu ni galabu minnu sɔrɔ aw ka denmisɛnniya la. Et je voudrais également rendre hommage à vos supérieurs hiérarchiques. Ne kan ka foli lase hali aw sɔrdasiw ka ɲɛmɔgɔw ma bi. Sɔrdasiya yɛrɛ a tɛ taa ɲɛmɔgɔ minnu ka magɛn kɔ ni aw bɛ baaraw nɔbɔ ni olu ka laɲini ni olu ka ŋaniyaw ye. A y'a to n k'aw ka sɔrdasi ɲɛmɔgɔw bɛɛ fo. Notamment le chef d'état-major général des armées. Sɔrdasiw yɛrɛw ka ɲɛmɔgɔba bi Côte d'Ivoire jamana kan ni ale ye sɔrdasiw ka kantigi ye chef d'état-major des armées ale bɛ fo n tɛ ɲinɛ a kɔ dɛ. Le général Lassina Doumbia. Général Lassina Doumbia. Mon général, bravo à vous. Ne ka général ita tungi tanuwa foli b'i ye bonya b'i ye wa kanda b'i ye. Bravo d'avoir été en contact avec notre attaché militaire pour continuer de donner le moral. A to n k'i fo dɛ i ni anw yɛrɛw ka ciden dɔ tun bɛ ɲɔgɔn kalama waati o waati kibaruyaw bɛ di ɲɔgɔn ma o kibaruya minnu tun bɛ di a kɛra sabu ye ka galabu jɔnjɔn de don an ka nin sɔrdasiw la minnu tun bɛ degun na Mali jamana kan a kɛra sababu ye ka ninnu galabu de bonya wa ka Côte d'Ivoire jamana yɛrɛ kanu tɔ don ninnu na. À nos jeunes enfants, à nos jeunes filles, à nos jeunes enfants qui évidemment ont sans doute eu des moments de doute.
wa waati dɔw kɛra nin ko in yɛrɛ la siga barika tun bonyanen don an denw dusukun na kɛrɛnkɛrɛnnenya an den minnu tun bɛ bolo la. Mais nous avons réussi. La voie diplomatique était la seule à emprunter. Wa anw ye se sɔrɔ nin ko in na koyi min ye jamana ɲɛmaaw yɛrɛ damaw ka kuma ɲɔgɔnya ye n'o ye voie diplomatique ye an dalen tun do a la kabini nin ko in bɛ jujɔn waati min na k'a fɔ a bɛna laban o de la wa a laban'o de fana la koyi. Et voici que elle a abouti. I m'a ye o ko in filɛ ka se sɔrɔ bɛɛ ɲɛna wa a kɛra bɛɛ ka wasako ye. Je voudrais donc vous remercier d'avoir fait honneur à la Côte d'Ivoire. N b'aw fo aw ye nisɔndiya ni cɛsiri ni wulikajɔ min kɛ ka Côte d'Ivoire yɛrɛ kunna wolo k'a bila hɔrɔn kɛnɛ kan n b'aw fo la. À son drapeau. Hali Côte d'Ivoire bandiri aw y'o kɛ fɛnba de ye. Et à la nation ivoirienne. Wa aw ye Côte d'Ivoire jamanaden bɛɛ lajɛlen kunna wolo. Je voudrais que vous sachiez que la Côte d'Ivoire continuera d'apporter son soutien à tous les pays frères. Wa fo dunyama k'a dɔn k'a fɔ Côte d'Ivoire jamana tɛna kɛ jamana ye min bɛna bɛnsɛngoniya walew kɛ walima ka juguya walew kɛ ani jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ ko Côte d'Ivoire jamana ni a teri jamana bɛɛ lajɛlen bɛna to teriya la wa Côte d'Ivoire jamana bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ ninnu ye u bɛna o kɛ o jamana ninnu ye don nataw la. Africains ou autres qui a kɛra farafin jamanaw ye o hali nanzara jamanaw. ont besoin d'évoluer vers la paix. Ni a ma ɲɛ kɔni ko jɛɲɔgɔnya bɛ siri bɛn ani ɲɔgɔn minɛ de kan Côte d'Ivoire jamana labɛnnen don o kama. Je l'ai souvent dit, sans paix, il n'y a rien d'important pour une nation. N b'o de fɔ wagati bɛɛ lajɛlen ni bɛn tɛ yen an kana bila an kunna yɛrɛ k'a fɔ jamana ninnu bɛ lafiya wa an ka jamanaw tɛna bɔ u yɛrɛ la tant que bɛn tɛ yen bɛnbaliya de bɛ congo o don ye fɛnjuguba de ye. La paix, la paix, la paix. Bɛn ani ɲɔgɔn kanbɛn bɛn ɲɔgɔn tɛ. Est la chose essentielle. O de ye ko in yɛrɛ bɛɛ ye koyi. Et vous étiez parti pour apporter la paix au Mali. Wa ni sɔrdasi ninnu tun taara Mali kɔnɔ ka taa bɛn de sinsin malidenw ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la hali maliden minnu fitinɛlen bɛ Mali jamana kɔrɔ. Et je souhaite ardemment que ce pays frère retrouve la paix. Wa ne bɛ a ɲini Ala fɛ an ka jamana teri jamana in n'o ye Mali ye Mali ka se ka lafiya Mali ka se ka bɛn sɔrɔ wa Mali ka se ka kɛ jamana ye jamana min ni a bɛna kɛ hɛrɛ ni basigi jamana ye. Arrive à combattre le terrorisme, l'insécurité, pour faire des élections démocratiques. Walasa u ka se ka banbagaci marifatigiw kɛlɛ ani jamana jugu min ye kalata ɲuman ye jamanadenw yɛrɛw ka wele ka ɲininka u ka maa kɛrɛnkɛrɛnnen suganti u ka jamana ye u ka se ka kɛ. Et constitutionnel dès l'année prochaine comme arrêté d'un commun accord. O bɛɛ ɲɔgɔnya kuma min b'u ni dunyama cɛ u ka se k'o baara in kɛ a kana se ka kɛ layidu tiɲɛ ye. Entre les autorités maliennes et la CEDEAO. Mali jamana kantigiw ni CEDEAO cɛ bɛnkan min b'u cɛ o ye nin de ye anw ka sɔrdasiw yɛrɛ tun taara o baara de la n'u ye gɛlɛyaw sɔrɔ degun caman y'u sɔrɔ. Je voudrais dire que plusieurs sommités, plusieurs amis de la Côte d'Ivoire se sont déplacés au Mali. Wa Côte d'Ivoire jamana maabaw caman ani Côte d'Ivoire jamana terilakaw caman de ye wulikajɔw kɛ dogo ni bange na ka taa Mali jamana ɲɛmɔgɔw kuma ɲɔgɔnya kabini nin ko in jujɔn na waati min na o maaw ka ca bi kosɛbɛ. Ce n'était pas pour interférer avec le processus, mais plutôt pour montrer leur soutien à la stratégie qui avait été arrêtée. A kun tun tɛ dɔwɛrɛ ye ka taa u ka dɛmɛ ɲɛsi baara minnu tun nɔ bɔra wa baara minnu ju jɔna nin ko in na nka k'a fɔ k'u ta kun de ye ka se ka ŋaniya minnu tun talen bɛ Mali jamana ɲɛmaaw fɛ k'o ŋaniya in k'o kari walima k'o lagosi a ye. Et je salue tout particulièrement les chefs religieux maliens. N bɛ Mali diinɛ ɲɛmɔgɔw fo n bɛ Mali alisilamɛ ɲɛmɔgɔw fo kosɛbɛ. Habitant la Côte d'Ivoire, qui dès le début ont formé une délégation. Wa hali minnu bɛ sigilen Côte d'Ivoire Mali diinɛ ɲɛmɔgɔ minnu sigilen bɛ Côte d'Ivoire jamana kan ani Côte d'Ivoire jamana diinɛ ɲɛmɔgɔw yɛrɛ ninnu ye jamakuluba de wuli. Pour se rendre au Mali. Ka taa Mali jamana kan. Et expliquer que cette situation
pouvait être dangereuse. Kafo Mali jamana nyamaw ye ko min bɛ senna bi ni kɔlɔsilima kala nin ko in bɛ se ka kɛ kojuguba de don nataw la. Merci chers imams. Aw ni ce ne ka ɲɛmɔgɔw diinɛ sira fɛ ne ka alimamiw aw ni ce ala teriw aw ni ce kuranɛ teriw aw ni ce d'avoir fait ce déplacement. Aw ye taama min kɛ ka taa Mali jamana kɔnɔ aw ni ce aw yɛrɛ ye. C'était important d'expliquer que selon les statistiques officielles, il y a plus d'1 200 000 personnes qui vivent, maliens qui vivent en Côte d'Ivoire. Wa sɛgɛsɛgɛliw y'a jira k'a fɔ maliden min bɛ Côte d'Ivoire jamana kan n'u bɛ u ka denbayaw labalo u bɛ sigi la basi m'u sɔrɔ tɔɔrɔ m'u sɔrɔ foyi m'u sɔrɔ tɔɔrɔ la ka ɲɛsin tɔɔrɔ la min bɔra anw yɔrɔ la ka ɲɛsin u ma o bɛ taa jɔ fo maa 1,1 ani maa 200,000 ɲɔgɔn olu de bɛ Côte d'Ivoire jamana kan. Qui sont totalement intégrés et qui contribuent au développement de notre beau pays. Wa nunu kɛra i b'a fɔ Côte d'Ivoire jamanadenw u ladonna koyi wa min ye Côte d'Ivoire yɛrɛ ɲɛtaga ye nunu jɔdaba de b'a la malidenw do u b'an ka jamana kan yan. Fallait tout faire pour maintenir ces liens séculaires. O de la an tun kan ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ o de la anw ye ko bɛɛ lajɛlen kɛ walasa nin badenya ni nin sinjiya minnu b'an ni ɲɔgɔn cɛ a kana se ka wuli a ka sinsin ka taa fɛ nin ko in kana kɛ sabu ye k'an bila ɲɔgɔn na. Ces liens d'amitié, ces liens fraternels entre la Côte d'Ivoire et le Mali. Badenya sira jigiya sira min bɛ Côte d'Ivoire jamana ni Mali cɛ o ka se ka sinsin. Donc je suis heureux que nous soyons parvenus à régler ce problème. Ne nisɔndiyalen do k'a fɔ an sera ka se sɔrɔ nin ko in na a kɛra wasa ye a kɛra bonya ye. Sans autre difficulté. Bien évidemment, maintenant que cette crise est derrière nous. Sisan kɔni an bɛ se k'a fɔ ko nin ko in b'an kɔ de sa nin tɛmɛna ka ban nin kɔni kɛra ko tɛmɛnen de ye n'an man kan k'a fɔ an bɛ nin ko in da nin kan bilen. Nous pourrons reprendre des relations normales. Sisan an t'a lajɛ sa an ka bɛnɲɔgɔnya siraw ani teriya siraw sinsin ani bɛɛ lajɛlen cɛ nin banna nin kɛra ko tɛmɛnen ye. Avec le pays frère qu'est le Mali qui a besoin de nous et dont nous avons besoin également. Ka ɲɛsin Mali jamana ma kɛ n tɛ jamana wɛrɛ fɔ dɛ Mali nin ko in kɔni tɛmɛna ka ban an k'an ka sira de ta jigiya sira waleɲumandɔn sira kanuɲɔgɔnya sira ka ɲɛsin Mali ma Mali mago bɛ anw na koyi wa anw fana mago bɛ Mali la an tɛ se ka taa ɲɔgɔn kɔ yɛrɛ o siga ka bɔ bɛɛ lajɛlen na min kɛra o kɛra nka sisan min b'an ɲɛ an b'o de jɔrɔ min b'an kɔ an k'o to yen o banna. Les Maliens sont nos frères. Mali denw ye an teriw de ye an balimaw de do. Les Ivoiriens sont les frères des Maliens. Wa min ye Côte d'Ivoire jamanadenw ye olu ye malidenw teriw ye malidenw jɛɲɔgɔnw n'u sigiɲɔgɔnw de do balimaya la. Donc il ne peut pas y avoir de situation sans solution. O de la Côte d'Ivoire ni Mali jamana cɛ foyi tɛ se ka kɛ ko ɲɛ tɛ sɔrɔ a la ayi o kuma kɔni o ka bɔ a la. Malgré tous les contacts que nous avons eus, le contact le plus important était la visite que la délégation ivoirienne dirigée par le ministre d'État Ouattara. An ye taali fɛn o fɛn kɛ an ye wulikajɔ fɛn o fɛn kɛ nin ko in na nka wulikajɔ min kɛra sabu yɛrɛ ye ni ko in nɔgɔyara an ka jamana minisiri kɛrɛnkɛrɛnnen min ni o ye minisiri Ouattara ye ministre d'État ale ye taali min kɛ a n'a ka jamakulu Mali jamana kan nin de kɛra nin ko in yɛrɛ sabu ɲuman ye. La défense a rendu à ses frères maliens. A taara ka taa malidenw kuma ɲɔgɔnyali min kɛ Ouattara ye ministre ye min ka baara ɲɛsinnen do Côte d'Ivoire sɔrɔdasiw ka koɲɛ ɲɛnabɔ ministre ma n'o y'u yɛrɛw ka ministre de défense ye ministre d'État. Accompagné de plusieurs autres ministres. Ani ministrew caman tun taara a kelen tun tɛ taama in na dɛ. Pour dire aux Maliens que la fraternité exige que nous puissions parvenir à une solution. Ka taa fɔ malidenw ye k'a fɔ badenya ni sinjiya min b'an ni ɲɔgɔn cɛ a b'an jagoya de jagoya yɛrɛ yɛrɛ do koyi an ka se ka ɲɛ sɔrɔ nin ko in na an ka tɛmɛ ko wɛrɛ fɛ ka d'a ka kow ka ca. Solution, la voici. Chers soldats, vous êtes de retour sur la terre natale et nous sommes fiers que vous soyez là ce soir. Nga sɔrɔdasiw aw nana aw fa dugukolo kan nisɔndiyalen do ka aw ye an kɛrɛfɛ wa aw nana aw ka so aw danse ala ni aw ka jamana kanu wulikajɔw kama. La nation ivoirienne tout entière s'est mobilisée aussi et je voudrais vous dire que grâce à votre discipline, votre résilience et aussi votre amour pour la nation. Côte d'Ivoire jamanadenw bɛɛ lajɛlen wulila k'u jɔ nin ko la nka a ma taa aw yɛrɛ ka ladamu kɔ aw ka jamana kanu kɔ aw ka mara kɔ ani aw ŋaniyaw
bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan ni an bɛ nin kɛnɛ kan bi. Nous sommes arrivés à nos fins. An seyɔrɔ la sisan kɔni kulun sera Chama. Je voudrais féliciter le gouvernement. Je voudrais féliciter toutes les institutions de la République. Mbe anga jamana marabolo kuluba fo no ye gouvernement ye ani Côte d'Ivoire jamana a sigilen do gloma o gloma ka a gloma ba bɛɛ lajɛlen ɲɛmaw n'a cakɛlaw bɛɛ fo u ye ŋaniya ni wulikajɔ min kɛ nin ko la. Qui ont fait de ce problème un problème national. U ye nin ko in kɛ jamana ko de ye ko ye u ma nin kɛ mɔgɔ ko ye dɛ u ye nin kɛ jamana ko de ye o de la u bɛ fo bi. Et je remercie également vos frères d'armes qui dans le calme ont à votre tour. Mbe ali aw sɔrdasi ɲɔgɔnw fana fo minnu ye makɔnɔli kɛ basigi kɔnɔ ka bisigiya ka fɔ don nataw la aw bɛ segin ka na u sɔrɔ yan nɔ olu fana ye muɲu min kɛ ka makɔnɔli min kɛ nin waati jan in kɔnɔ an b'u fana fo ka da ka u fana tun ni tɔɔrɔlen do. Qui patiemment ont souhaité que tout cela se règle et que après cette détention vous puissiez les retrouver pour continuer de travailler ensemble à bâtir pour notre belle nation une grande armée. Wa u tun jigi b'a ka fana ka fɔ aw bɛ bɔ nin janjo in na ka tila kana fara ɲɔgɔn kan ka baara kɛ an ka jamana ye wa laɲini foyi tɛ aw la wa laɲini foyi tɛ hali minnu tora aw kɔ yan walasa Côte d'Ivoire jamana a ka se ka sɔrdasi kulu girimanba sɔrɔ min bɛ se ka an ka jamana kisi malo ma min bɛ se ka an ka jamanadenw lakana ka an ka jamana kɛ dunya jamanabaw dɔ ye lakana sira fɛ. Bravo à vous, bravo à tous les militaires, tous les gendarmes, tous les policiers, toutes les forces de l'ordre. Foli b'aw ye k'aw fo ka wale ɲuman dɔn foli belebeleba bɛ gendarmew ye a bɛ polisiw ye a bɛ sɔrdasiw ye a bɛ an ka lakanaba bɛɛ lajɛlen an ka lakanakulu bɛɛ foli b'a bɛɛ lajɛlen. Qui ont été en soutien à nos initiatives. Minnu farala ka an ŋaniya in na walasa ŋaniya in ka se ka kɛ ŋaniya ɲuman ye laɲiniw ka se ka sabati lakanabaw bɛɛ lajɛlen. Je voudrais dire que bien évidemment il est tard mais j'ai tenu à venir pour vous rencontrer un à un. Hali ni a y'a sɔrɔ n bɛ ka kuma in lase aw ma wagati min na su kɔni kɔrɔbayara aw b'o kalama nka n y'a kanu de ka na nin kɛnɛ in kan walasa ka se ka aw kuma ɲɔgɔnya kelen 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 maa o maa bɛ yen ni o ye degun sɔrɔ Côte d'Ivoire jamana kama ne bɛ aw bɛɛ de kuma ɲɔgɔnya la nin cogo in na Côte d'Ivoire jamana sɔrdasiw. Et vous dire que vous nous avez manqué. Wa ka fɔ aw ye aw ɲɛnafin tun b'an na dɛ an famanaw ma aw ɲɛnafin tun b'an na aw ɲɛnafinba de tun b'an na Côte d'Ivoire kɔnɔ yan. Et maintenant nous sommes satisfaits. Sisan kɔni an wasara wa an hakili sigira. Nous sommes heureux de vous voir parmi nous. Wa nisɔndiyalenba de ye nin kɛnɛ in sigi ka se ka aw ye an cɛla nisɔndiya ni bonya ni wasa caman de bɛ Côte d'Ivoire jamanadenw la bi bi ye sewa don y'an bolo bi ye jigisigi don ye an bolo aw danse Côte d'Ivoire dugukolo kan. Je vais pas être plus long. Ne tɛ fɛ ka janya bilen. Je veux que vous puissiez retrouver vos familles. N b'a fɛ aw ka taa aw ka denbaya la ka da ka aw sɛgɛnna aw bɔra janjo la aw denw aw musow aw faw aw baw aw limanaw aw teriw ninnu bɛɛ lajɛlen pereselen de bɛ ka aw makɔnɔ aw ka taa so joona u ɲɛ ka da aw kan kalo 6 kɔfɛ aw ni ninnu si ma ɲɔgɔn ye ne tɛna nin kuma in jɛnya fɛn min ne bɛ aw bila aw ka taa aw ka denbaya la aw ka taa aw ka denbaya ɲɛ bɔ sira la hali n'a y'a sɔrɔ denbaya maaw caman bɛ kɛnɛ kan yan ne bɛ kuma la waati min na Côte d'Ivoire kɔnɔ hakilisigi kɔni sera so ka ban ka da k'aw bila la. Vos proches pour qu'ils soient rassurés que vous êtes en bonne santé. Wa aw teriw ka se k'a dɔn ani aw jɛɲɔgɔnw ka se k'a dɔn k'a fɔ aw bilala wa aw bɛ kɛnɛya gɛjɛgɛjɛ yɛrɛ la koyi. Et bien évidemment après cela je voudrais vous laisser entre les mains du général chef d'état-major des armées. Sisan kɔni ne ta nɔgɔyara la dɛ ne bɛna aw bila aw ka sɔrdasiw yɛrɛ ka koɲɛ ɲɛnabɔli a tɛ taa wulikajɔ kɛba minnu kɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la chef d'état-major des armées ne bɛna aw bila u ka bolo kan ne Alassane Dramane Ouattara Côte d'Ivoire jamanakuntigi ne hakili la ka ban kumaw fɛn fɛn bɛ yen n'a ni fɔli tun ka kan n y'a bɛɛ fɔ. Le général Doumbia. Doumbia i ka ko filɛ nin i bolo sa dɛ nin denmisɛnw kɔni ninnu ye faso denmisɛnw de ye. Je souhaite à chacune et à chacun d'entre vous, notamment tous ceux qui se sont déplacés ce soir pour venir vous accueillir, tous mes remerciements. Wa nin bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ maa minnu fana bɔra nin waati kurunin kɔnɔ ka bɔ ka na aw kunbɛn n bɛ foli lase ninnu fana bɛɛ lajɛlen ma ni jamana kanu tɛ nin fana tɛ se ka kɛ dɛ hali n'a y'a sɔrɔ aw b'a dɔn k'a fɔ su kɔrɔbayara kosɛbɛ. Et vous dire que la Côte d'Ivoire
sera toujours présente pour défendre chacun de ses fils et chacune de ses filles. Wa Côte d'Ivoire jamana bena kɛ a denw bɛɛ lajɛlen de kɔfɛ k'u dɛmɛ k'u sorunali don waati o waati a den min ko don dɛ den cɛmaw ani den musomaw Côte d'Ivoire jamana den bɛɛ u ka dɔn ni gɛlɛya y'u sɔrɔ jamana kɔni b'u kɔkɔrɔ ka dɛmɛ ni magoya ni wulikajɔw caman kɛ ka taa u ka laɲiniw kɔnɔ. Quelles que soient les difficultés. Gɛlɛya kɛra togo o togo. Vive l'armée ivoirienne, vive la Côte d'Ivoire, je vous remercie. Bonya bɛ Côte d'Ivoire sɔrdasiw ye, bonya bɛ Côte d'Ivoire jamana ye. N b'aw fo ka wale ɲuman dɔ k'aw barikada. An balimaw, an ye nin kɔrɔfɔ de sɔrɔ Alassane Dramane Ouattara ye Côte d'Ivoire sɔrdasiw kunbɛli min kɛ. N'Ala ye do kibaru nata ninnu jira na, sɔrdasi ninnu yɛrɛ ye dantigɛli kɛ. An bɛna o lase aw ma inshallah. Baw, an ka kununko don kibaru la, cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw ka kɛɲɛ ni an ka jamana nafolo jogojugoyali baara minnu bɛ sen na. N'a bɛ waati janbɔ nin ko in ma daminɛ bi dɛ kabini Mali y'a yɛrɛ sɔrɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ an ye nanzaraw gɛn k'olu ka taa ka bɔ an ka jamana kan yɛrɛta ani malidenw yɛrɛdamaw ka Mali foroba nafolo labaara o nafolo labaara de kɛra o nafolo ninnu jogojuguyali ye malidenw yɛrɛw fɛ a bɛ waati janbɔ o de y'a to san o san an ka jamana cakɛ bonda kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ yen ni a ka baara ɲɛsilen don wulikajɔ ni dabali ni fɛɛrɛw tigɛli ma ka se ka jamana foroba nafolo jogojuguyalibaw kɔlɔsi u kana jamana nafolo soɲa an y'o o kibaruyaw laseli min kɛ kunungo Mohamed Ali Bacili tun ye ɲɛfɔli k'a la nka ka kɛɲɛ ni an ka furancɛ fanga waati latɛmɛ fanga ni dɔnnatɛmɛ fanga ɲɛmɔgɔba Colonel Assimi Goïta tun ye Bamako tutigɛbaw bisimilali min kɛ ani an ka jamana dugutigiw jama yɛrɛ ka laɲinikɛbaw société civile ani an ka jamana diinɛmaw fo ka se an ka jamana ɲamakalaw ma ninnu tun ye baroɲɔgɔnya sigi min kɛ ni Mali yɛrɛ jamanakuntigi Assimi Goïta ye kuluba ɲɔgɔn kunbɛn bon min n'an ko a ma ko salle de banquet u da sera kuma caman ma hali Alassane Dramane Ouattara ye kuma min fɔ an ka jamanakuntigi Assimi Goïta fana tun ye ɲɛfɔli kɛ a y'a jira k'a fɔ ale bɛ baara o baara kɛ a t'a kɛ ni malidenw ka laɲini tɛ a t'a kɛ ni malidenw ka jɛn tɛ o Assimi Goïta nana ɲɛfɔli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin yurukuyuruku wale ani jamana foroba nafolo jogojuguyali min bɛ sen na an ka jamana kiri ani kiri nɔbɔbaw bɛ wulikajɔ min na hali baara gɛlɛn minnu bɛ sen na walasa yurukuyuruku o ka se ka kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ Assimi Goïta ye ɲɛfɔli kɛrɛnkɛrɛnnen k'a la cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw nin bɛna kɛ baro in sigi ko filanan ye an ka fara ɲɔgɔn kan bi do kibaru kɛnɛ kan an ka Assimi Goïta ka kɔrɔfɔ a n'a ka dantigɛli kumaw lamɛn. Ni yurukuyuruku ta bibi na contrat dɔw bɛ miliyari mɔgɔ bɛ bɔ kɔ kan ka n'a ta ka taa n'a hali dɔrɔmɛ kelen a tɛ bi Mali kɔnɔ dɔrɔmɛ kelen tɛ bi Mali kɔnɔ o ma kɛ maliyɛn ɲɛnama dɛ e dɔ dun don o baara kɛ o kɔfɛ mɔgɔ tɛ se ka bɔ ka na k'i bɛn'o ta k'o ladon conseil ministre la président k'o signé o ka tɛmɛ service bɛɛ fɛ maliyɛn don de y'a baara kɛ dɛ o n'a ɲɔgɔnna caman a dɔw tiɲɛ fɔ man di i bɛ yɛrɛ mɔgɔ la k'a fɔ parce que n'i y'a fɔ dɔrɔn a man ɲi quoi i bɛ mɔgɔ la muruti a man ɲi parce que e b'a k'i yɛrɛ kun de kama e bɛna wari sɔrɔ i den tɛ baara la i dɔgɔnin tɛ baara la i teri tɛ baara la i balima tɛ mɔgɔ wɛrɛ tɛ baara la a bɛ nafa jumɛn ye n'a ko ne y'a bibi na an bɛ ka avion minnu san minɛn minnu san o wari ma bɔ wɛrɛ wɛrɛ dɛ maliyɛnw ka wari de don parce que n'a y'a jate minɛ caman t'a kuma fɔ u b'a fɔ ko justice yuruguyurugu kɛlɛ justice ye caman k'a la dɛ caman k'a la mɛ a ma ban hali bi caman bɛ yen mais n'i y'a y'ali bi an se ka nin kɛlɛ kɛ lutte contre la corruption yuruguyurugu kɛlɛ parce que wari tun bɛ tila yɔrɔ dɔ la de wari tun bɛ tila de n bɛ nin miliyari hakɛ d'i ma n kan ka impôt sara dɔɔnin na n kan ka impôt wari min sara dɔɔnin na n kan ka impôt minnu sara n kan ka nin mun kɛ o si tɛ kɛ e bɛ wari sara mɔgɔ kelen e bɛ fɛn ta ka donna jamana kɔnɔ a nafa bɛ t'e dɔrɔn de kan jamanadenw tɛ foyi sɔrɔ donc wari fɛn bɛ sɔrɔla sisan o bɛ taa mɔgɔ fila de bolo dankarilo bɛɛ de la o wari minnu dankarilo la o de y'a to an ye se ka 7 mois kɛ embargo la mɔgɔ ma wari d'a ma maliyɛnw sara la mɔgɔ si ka sara ma tigɛ donc k'a fɔ an na yuruguyurugu kɛlɛ a ye nɔ bɔ parce que n'o tun ma kɛ wariw bɛ sarada mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ n'an tun tora o logique kɔnɔ bi bi in na maliyɛnw u tun bɛ muruti dɛ u tun bɛ muruti donc justice m'a fɔ que gɛlɛya bɛ yen dɛ mais ala ko tiɲɛ
gouvernement justice u sigi maliyɛnw yɛrɛ sigi a bɛɛ problème maliyɛnw la mais ni kɛlɛ ninnu ma kɛ ka ni yurugu kɛlɛ kɛ mɔgɔ t'a ye sanni kɔlɔsi tɛ ye mais ni fɛɛrɛ ma bila sen kan ka wari tilaw bɛ kɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ 2 mɔgɔ 3 an tun tɛ se ka maliyɛnw sara dɛ an tun tɛ se ka avion san dɛ an tun tɛ se ka drone san dɛ an tun tɛ se ka mɔgɔ 2 sɔrɔ su kan dɛ an tun tɛ se ka kankuraw jɔ dɛ mais mun ni maliyɛnw fɛ ko yurugu kɛlɛ mais nkan b'a la dɛ parce que n'a sera yɔrɔ ma mɔgɔ yɛrɛ bɛna deliliw la n'a ma kɛ a bɛna bɛɛ minɛ dɛ ko bɛɛ n'a kɔlɔlɔ don n'aw kan ka yurugu kɛlɛ kɛ an b'a kɛ fo ka s'a dan na ni mun dɔgɔnin yɛrɛ la mun den mana yala i bɛ to sara ko dɛ donc n bɛ mun ɲini aw fɛ ka mun ni maliyɛn bɛɛ fɛ pour que an ka bɔ nin gɛlɛya kɔnɔ n bɛ fɛn 2 dɔrɔn ɲini aw fɛ n'an se k'o fɛn 2 bila sen kan n b'a dɔn ko caman bɛ yen o tɛ jamana sɔrɔ parce que ni jamana tɛ yen fɛn tɛ yen e mana fɛn sɔrɔ cogo o cogo ni insécurité nana i bɛ taa k'a to donc a tun b'a ɲini maliyɛnw fɛ n'an bɛ baara kɛ e kɛra gouvernement mɔgɔ o e kɛra fonctionnaire o e kɛra kɛnyɛrɛye o bɛɛ ka jamana ka hakɛ bɛ bɛɛ kan e bɛɛ jɔyɔrɔ bɛ jamana ko la a ka kan an ka jamanadenw ani jamana an k'olu bila fɛn bɛɛ sanfɛ n'i bɛ ko ko kɛ a lajɛ est ce que nin tɛna kɛ tɔɲɔn jamanadenw ma est ce que nin tɛ kɛ kumafilo jamana ma est ce que nin tɛ kɛ sababu ka jamana la bin n'an y'an magari ko fɛn 2 la a ka ca ala fɛ caman b'o gɛlɛyaw la u b'a fɔ o ma ko baloko gɛlɛya fo an ka fara ɲɔgɔn kan nin bɛɛ bɛ k'i se kɛ gouvernement bɛ ka se kɛ opérateur bɛ k'u se kɛ exploitant bɛ k'u se kɛ mais yɔrɔ la a tɛ ka ɲɛ yɔrɔ la a tɛmɛsira ma yɔrɔ dɔw la gouvernement fɛɛrɛ dɔ bila o fɛɛrɛ ta ka se ka nɔ bɔ kosɛbɛ gouvernement bɛ subvention kɛ mais subvention de nɔ bɔ minnu bɛ subvention sɔrɔ a bɛɛ tɛ dɛ mais dɔw bɛ ka tiɲɛni kɛ n'a ye jamana bɛ jɛ a ka nafolo kɔ k'o d'e ma mun b'a to i bɛ se ka jamanadenw la hinɛ cogo min na e bɛ na n'o minɛn ye i bɛ dɔɔnin nabɔ i bɛ dɔɔnin to yen i b'a fɔ a banna fɛn tɛ a bɛ dɔ fara prix kan ni subvention kɛ jamanadenw kan k'o nafa sɔrɔ mais subvention bɛ d'e ma e b'o bila i poche kɔnɔ ka tila ka dɔ fara prix kan dɔw fana bila i poche kɔnɔ o bɛ ɲɛnabɔ cogo di mais n ko population nɔ b'a la yɔrɔ min na o bɛ bila magasin min kɔnɔ maliyɛn dɔ b'a kalama dɔ b'a garder mun de t'a tigi ko fɔ il faut dénoncer n'a y'a dénoncer ni état ma gouvernement ma fɛn kɛ o ye gouvernement nɔ ye dɛ fo ka dénoncer fo ka fɔ de dɔ bɛ yuruguyurugu la kana fɔ ka yuruguyurugu la dɛ fɛn dɔ di fɛn b'a to a nɔ bɛ se ka minɛ n'an y'o kɛ sisan caman bɛ bɔ a la o e bɛ malo sɛnɛ e bɛ kaba sɛnɛ an ka dugu la u bɛna sɛnɛ kɛ u bɛ san dumuni bɔ a la u kan ka mun feere u b'o bɔ a la mais sisan mun bɛ kɛ ni sɛnɛ kɛra u b'a bɛɛ feere k'a bɛɛ labɔ a bɛ kɛ kɔlɔlɔ tɛna e yɛrɛ kan e ye fɛn feere mɔgɔ ma 1000 u bɛna feere ma 5000 parce que a t'i bolo i ka fɛn kelen bɔ la a bɛ tila ka segin i yɛrɛ kelen ma mais 5000 bon aw ka baaraw yan o tuma b'a ɲini a fɛ a ka duguladenw bɛɛ la sensibiliser a tɛ fɔ ko mɔgɔ ka fɛn tɛ bɔ dɛ mais an ka bɔ ni hakili ye an kana an yɛrɛ bila kɔngɔ na k'an ka duguladenw bila kɔngɔ na hali jaba mun bɛ bɔ ka taa a bɛ tila ka jaba kelen bila ka feere an yɛrɛ ma da gɛlɛn na an yɛrɛ bɛ fɛn mun sɛnɛ bon o bɛɛ tɛ se ka kɛ gouvernement dɛ o y'a to bɛɛ n'i jɔyɔrɔ don a ko la i b'i jɔyɔrɔ don i ka k'a di i ka dɔnniya yɔrɔ ma i ka fɛɛrɛ yɔrɔ ma mais n'a tɛmɛn'o yɔrɔ la a tɛmɛn'o la dugutigi dan ye a se ye a ka duguladenw ka yɔrɔ de mais n'a sera politiki kunda wali ka baara bannen minnu ka baara politiki baara olu b'o ta n'a sera diinɛko ma diinɛmɔgɔw ka baara olu ka baara don politicien b'u sen bɔ a la diinɛmɔgɔw b'u ka baara kɛ bɛɛ n'i jɔyɔrɔ don mais mɔgɔ man ka don mɔgɔ ta kɔnɔ parce que n'i donna dɔ ta kɔnɔ o fɛɛrɛ fana sariya bɛ boli kan o bɛ taa k'i bolo da dɛ ne ye dugutigi ye i ka dugula n'a ye mɔgɔ jugu ye a ye fɛn ma diya ala se faamaw ma mais i bɛ taa marifa da k'i bɛ taa jugu kɛlɛ e ma dege kɛlɛ la a bɛ taa k'i bolo da dɛ donc o kɔrɔ min bɛɛ ka to i ka hakɛ kɔnɔ ka jamana dɛmɛ ka na to i ka hakɛ kɔnɔ k'i bɛ don ta kɔnɔ parce que n'i donna o tigi ka kɔnɔ o yɔrɔ sariya bɛ boli kan mɔgɔ min tɛ jago ɲɛdɔn surasi ne ko bɛ taa jago kɛ jago ko an bɛ bɛn an tɛ bɛn an b'a kɛ tan e t'o ɲɛdɔn u b'a dabiri da la dɛ u b'a dabiri da la donc a ka kan bɛɛ ka jamana dɛmɛ ka
k'a da i ka dɔnniya ma i dan i bɛ dan i dan na mais i kana bi i ka espace kɔnɔ i ka yɔrɔ i kana bɔ kɔnɔ ni donna yɔrɔ ta kɔnɔ o sara bɛ boli kan i ma labɛn o kama a bɛ taa k'i bolo dan donc hali bi an bɛ foli bila maliyɛn bɛɛ la an tɛ se ka foli fo ka s'a dan na parce que ni an filɛ nin fɛn fɛn la bi in na maliyɛnw de don hali bi an k'o cɛsiri kelen kɛ sira ye fila de sira fɔlɔ an bɛ siran an bɛ kaba an dunun bɛ kaba an b'an dogo an bɛ kɛ dɔ sago ye an bɛ kɛ jugu sago ye an tɛ k'an yɛrɛ an ka jamana tɛ k'an ta ye an ka sɔrɔfɛnw tɛ k'an sɔrɔ ye a bɛ kɛ mɔgɔ wɛrɛ sago la ala k'an kisi k'an tanga o ma an b'an firifiri an b'an jɔ an cɛsiri kan mɔgɔ b'an bonya o bɛ sɔrɔ ka kɛ an ka fɛɛrɛ taabolo la an bɛ k'an yɛrɛ ye an ka jamana bɛ k'an ta ye an ka laɲini bɛ sabati bon ma dɔn o sira laban in o de ka di maliyɛn bɛɛ ye donc hali bi ka foli bila la hali bi ala bɛ se ko la ala ka jamana basigi ala ka maliyɛnw ka laɲini n'u ka hɛrɛ bɛ laɲini mun na ala ka a lasabati ala ka maliyɛnw kan bɛn. An balimaw nin de bɛ dansiri aw ka bi do kibaru la